waleɲuman dɔn an b'o ta k'o lase aw ma tuguni ni waati in na aw fɛn fɛn bɛ k'an lajɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan aw bisimila aw ka jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan min bɛ sigi aw ye wula o wula ka kɛ ni waati in ye minnu b'an bolo ka se ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen lase aw ma a fɔlɔfɔlɔ de an fana an karamɔgɔ a Seyidi Sherif Usman Marana Haidara ale ka tafsir kɛnɛ min tɛ taa bonyanko o kɔfɛ sumano kunnafoniya la ni Ala sɔnna a ma kibaruya minnu bɛ an bɛna aw lase aw ma ka taa se an ka bi maa welelen o de an karamɔgɔ Sherif Mohamed Bashir Haidara jeunesse groupement tɔgɔ la o kɔfɛ suntigɛ baraji ni Ala sɔnna a ma suntigɛ min bɛ kɛ ni Ala sɔnna a ma n'a sera an ma an bɛna aw lase nka bi an bɛna min yira aw la o de ye alamisa o alamisa an fana karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Marana Haidara suntigɛ min bɛ kɛ a fɛ yen nɔ an na o yira aw la o kɔfɛ bi kizini kɛnɛ kan an balimamuso Aminata Tarawele a ka fɛn dilannen an bɛna o lase aw ma ka taa se kɛnɛya ko nasira ma ani aw ka su in na nafilaw ninnu de ye bakuruba kunnafoniya ye min bɛ bi an bolo an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ka baara in bɛɛ min don an bolo ɲɔgɔn fɛ maa fɔlɔfɔlɔ de an karamɔgɔ Alhaji Usman Kan ka taa se an ka sigimuso ma n'o ye Seyida Aishata Haidara an b'a fɔ k'u bisimila kɛnɛ in kan Ustaz salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi Elhadji Amadu Jalo. Ani baasi t'i la. Non baasi foyi t'an bɛɛ la tɛ nɔ. Dakuruɲɛ kelen foli ka ɲɛsin an filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na. Amadu Jalo ka foli daminɛ e yɛrɛ la sɛgɛnbali ɲinɛbali ka an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen fo olu minnu waati bɛɛ lajɛlen don o don nin waati mana se o mana kɛ diɲɛ fɛn o fɛn na u b'u sɔgɛrɛ u ka jabaraninw na walasa ka nin jɛmukan in lajɛ n'i y'a mɛn i ɲɔgɔn kuma kɛra tɛ filɛbaga de b'i la an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen diɲɛ fan 14 an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo ka foli yamaruya ɲini an karamɔgɔlakaw fɛ n'o y'an ka Serifulakaw ye Bankɔni Janginɛbugu la k'a fɔ ko u bonya bɛ kuma kɔnɔ an bɛna don baro kɔnɔ. Ni Ala sɔnna a ma furumuso. Naamu. A bɛ cogo di? A tɛ cogo la. Baasi t'i la kɔnɔ. Baasi foyi de tɛ yen. Dakuruɲɛ kelen foli ka ɲɛsin an filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma. Alhamdulilahi rabbil alamin Ustazi an bɛ foli fɔlɔ e yɛrɛ la ka d'a kan e de sera k'an fara ɲɔgɔn kan nin plateauba in na o kɔfɛ an bɛ an ka Ustaz Kan fo kɔfɛ an bɛ filɛlikɛ jama bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu sɔgɔlen b'an na nin wagati in na ko u danga na an ka plateau kɛnɛ kan. Ni Ala sɔnna a ma o hukumu kɔnɔ yanni an ka don baara kɔnɔna na n b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin waati in na Sherifula télé ani Sherifula FM u bɛɛ lajɛlen faralen bɛ ɲɔgɔn kan ka se ka nin jɛmukan in k'a bila direct la ka fara an ka plateforme n'o ye Sherifula officiel, Sherifula TV officiel. Sherifula officiel. O fana bɛ ka Facebook, YouTube ani voilà bɛɛ lajɛlen. Ani an ka plateforme tɔw bɛɛ lajɛlen na a bɛ se ka an suivi an bɛ dugawu kɛ Ala ka a bɛɛ kɛ hɛrɛ ye. Amina. Ka foli ta ka ɲɛsin Bankɔni Janginɛbugu la an fana karamɔgɔ n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka dugawu kɛ kalo in Ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔna na. Amina. An ka tafsirkɛla bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn bɔra jamana wɛrɛw la ka na an bɛ dugawu kɛ Ala ka séjour k'u ma hɛrɛ ye. Amina. Ni Ala an bɛna tafsir kɛnɛ kan tafsir kɛnɛ kan an bɛ Bankɔni Janginɛbugu misiriba in kɔnɔna la kuranɛ jiginna du min kɔnɔ an bɛ o du dɔ kɔnɔna la Bamakɔ Janginɛbugu la an karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Marana Haidara ale bɛ tafsir kɛnɛ min sigi san caman bi ni tafsirkɛlaw yɛrɛ bɛ na ka na walanda ta ka taa n'a ye u fɛ an karamɔgɔ denkɛ bolokansigi Sherif Ahmed Tijani Haidara nin waati na ale de kɛlen bɛ ka baaraw nun don an bɛ suratu Fusilat kɔnɔna la bi an bɛ wuli aya 37 miniti 10 kɔnɔna la n'an ye min sɔrɔ an ka jɛ an b'o lamɛn. Diɲɛ kɔnɔ fɛnlen don hɛrɛ la dumuni duman caman bɛ se ka tila ni ɲɔgɔn cɛ Mali bɛ se ka fɛn o fɛn di an ma o san ka fɛn dilannen bɛɛ bɔ an ka tiɲɛ na anw ka laadalikow la anw ka natalabonyafɛnw kan minnu dilannen don ni kanu ye walasa k'i den ye ko kɛ i kelen dɛ si t'i bolo fɛ sara ɲuman dɔ sɔrɔ sira laban na anw ka tiɲɛ kosɔn Mali ta fan fɛ o sani sabu anw bɛ waso ka kɛ Malidenw ye
ye pesan ka fɛn dilanenw bɛɛ sɔrɔ anw ka sigida feerekɛyɔrɔw ye Osam Asipa ayo ka fara ɲɔgɔn kan ano jani waati dumanw kɛ tolominɛlen ani bolozi ɲɔgɔnma kɔnɔna la minnu b'an ka fɔlen to ka di b'aw bilasira aw ka nin waati duman ninnu bɛɛ la sumani fara ɲɔgɔn waatiw la belebele dɔ ye a y'aw tagama ɲɔgɔn kɛ ka di ye ka di a ka di de ومن آياته ala ko abale ala ka kabako ko law الليل والنهار no ye shuye ka dibido o de la ni fɛnba dama dɔw bɛ yen ala ka la u la u yɛrɛ bonya kama allaylu iza yaksha wannahar iza tajalla ni tile a yele bɔ walima ni su ye a dibido ala ka le u la o kɔrɔ fɛn minnu ka bon ala bolo ala bɛ kale kɛ u la ni ye sufɛla ta k'a lajɛ tilefɛla ala ko a ka ayaw don i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ diɲɛ yɛrɛ sigilen don nin fɛn fila in de kan i m'a mɛn diɲɛ waati ye jumɛn ye sanga a bɛ yɛlɛma ni don min ye o bɛ nin fɛn fila in de kɔnɔ a bɛ don fana bɛ yɛlɛma ka dɔgɔkun sɔrɔ ka kalo sɔrɔ ka san sɔrɔ minnu fila tɛ jate ta o kɔrɔ min ayatihi al-laylu wan-nahar leylu fana bɛ sɔrɔ ni mun ye a bɛ n'o de tugu a la naharu bɛ sɔrɔ ni mun ye والشمس والقمر shamsu a ko ne ani tilefɛla tile o ye ne ala ka kabako dɔ ye o la i b'a ye tilefɛla naharu yɛrɛ tɛ fiyewu ni tile tɛ o kɔrɔ naharu a bɛ sabati ni tile ka bɔ yen wa su fana bɛ sabati kalo fana bɛ sabati ni su ye sabu su o bɛɛ bɛ dun ninnu de la tilefɛla ani sufɛla fɛn minnu bɛ yɛlɛma don olu ni ɲɔgɔn cɛ o de ye tile ani kalo ye لا تسجدوا للشمس ala ko a kana sujudu kɛ kalo ye tile ye ولا للقمر o a kana sujudu kɛ kalo ye واسجدوا لله الذي خلقهن a ye sujudu kɛ masade masa min ye nin fila dan نعم o la n'i y'a ta k'a lajɛ ibrahim alayhi salam عليه الصلاة والسلام ma min n'a mago jɔra a ka mɔgɔw la kalali la نعم ni kuranɛ b'a f'i ye tuma min na ni tile bɔra dolo bɔra n'a ye dolo ye a ko hada rabbi falamma afala qala la uhibbu al-afilin dolo bɔlen a ko nin de ye ne ma ye dolo ye ne ma ye mais a bɛ ka nin bɛɛ kɛ ni misali tun ye mun ye sabu peut-être dɔw b'a ye i n'a fɔ ibrahima yɛrɛ de tun ma ala ko sɔrɔ fɔlɔ a yɛrɛ de bɛ ka ala ko ɲini nin kɛra kiralama de a bɛ ka mɔgɔw de lakana k'a yir'u la boli minnu bɛ yen o don mais minnu filɛ sangaba la olu ka bonya n'u ka jɔyɔrɔ lajɛ adamadenw ka maaya yɛrɛ la fɔlɔ dolo i bɛ kanda n'a ye i bɛ siraw sɔrɔ n'a ye i n'a fɔ an bɔra k'a fɔ cogo min a y'i ɲɛsin o ma mais tuma min na ko dolo ta a ko tiɲɛna fɛn minnu bɛ taa ne ibrahima to o kɔrɔ tɛ se ka kɛ ala ye o kɔfɛ falamma ra'a al-qamara bazigan tuma min na kalo bɔra n'o yeelen carilenba la o fana yeelen ka bɔ dolo ta ye a ko nin de ye ne ma ye qala hadha rabbi falamma afala qala لئن لم يهديني ربي لأكونن من القوم الضالين أكون أنا ما كان نبكي في البانجي ولا من بيع بكي يلندك كانوا بقولوا نتى مغني نيشي دوني زورو إبادة مي دولة بورا بتاعو نكالو كنا بورا إبادة بتاع ما بيبقى كانوا كبنيا يرا ولو كبتو تانو كالنيشي أنا نفع sufɛla fɛ n'u filɛ nin u tɛ ka se ka foyi ɲɛ u yɛrɛ ye jango ma o la laban nana kɛ min ye falamma ra'a shamsa bazighatan ma min na tile fɛnɛ bɔra sabu kalo yɛrɛ b'a ka yeelen ta tile de la kɔrɔ tile de ye a belebeleba ye min bɛ yeelenba di ko tuma min na o bɔra qala hadha rabbi ne de ye ne ma ye koyi hadha akbar sabu nin ye belebeleba yɛrɛ ye ko falamma afalat ko tuma min na tile fɛnɛ taara
أقول قال يا قوم يا نكمل إني بريء مما تشركون من يوم كجا أنا أو بك من بطل أكلفنا تاني وكرو فويتي تواجبون nga ala tun ganga ken masaye min ti yelama ti simima wala be yelama likelay fewna o ko ala ya ti yelama wala sallaka fo to inni wajhtu wajhi lillazi fatara as-samawati wal ardi hanifan wa ma ana min al-mushrikeen akwai cana na mɔgɔ a y'a lajɛ dɛ ne bilasiralikan bɛɛ d'aw ma minnu ka fisa ka bolo ye olu ti t'u cogo la wa min ɲɛsin fan filɛ setigi ala kelen don wa n bi sɛmɛ o de la ko fatiri samawati wal ard ja ibrahima kun tɛ ɲinini na o ja ne b'a dɔn dugukolo ni kabakolo danba bɛ yen ko fatiri samawati wal ard ko n zikina o ala ye ma hanifan o de la a bɛ yira ko wa ma ana min al mushrikin wa ne ibrahima tɛ filanga fo la o la a ye kalan min kɛ an kelen kelen ye o de ye nin ye o kɔrɔ tile ni kalo batogo b'u la hali bi dɔw bɛ yen minnu bɛ tile ni kalo ninnu bato mɛ ala ko se tɛ bato ta ye ko ɲɛsin kan ka kɛ min ma o y'ale setigi ala de إن كنتم إياه تعبدون. نو أسرع بطل كلا يرى على بطل باي أكان على بطل. نعم. فإن استكبروا. نما يربويا. فالذين عند ربك. ملك من بي محمد ما يرى. يسبحون له بالليل. ولو كان ولك جولي دو عليه كعلى السماء فوق ولك جوك كسيل عليه بالليل شوفه. والنهار أنك فلا بلا. وهم لا يسعمون. وهم لا يسعمون لا يميلون من هذه الأعمال الصالحة. وتني مبارا يمانو وتدبل ألوف وكرم كبار. تقول فيه ومن آياته. وبالله تعالى كوكولا. أنك. كفوا محمد. ترى الأرض. ابن الدوكولوي. خاشعة. أجلي. فإذا أنزلنا. نشور لك جيلك. عليها. دوكولوكا. الماء. جيلا. اهتزت أبي يجي وربت وأبي دلك بوينك إن الذي إكادو مسامين بوك أحياها مسامين يدو كل ينما لا أو مسامين موي الموتى الذي شو بلا جنين ينما بغاي إنه وعليه على كل شيء فم بلا جنيك قدير على يسباي إن الذين مؤمنون يلهدون في آياتنا لا يغفون علينا أفمن مغمي يلقى في النار خير أمن يأتي آمنا يوم القيامة لا رجدنا اعملوا ما شئتم إنه بما تعملون بصير. ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة. وذلك كوكولا أنك ترى الأرض خاشعة بمعنى يابسة. كفوا أبي كلوي دوكلوي يابسة الجليد. نعم. دوكلو جليد. فإذا أنزلنا عليها الماء. غنى عليها سنجي شروعك. اهتزت بمعنى تحركت. أبي لمغلي منك. دوكلو باللمغلي منك. o lamgali ye jumɛn ye ji bi suruli min kɛ a bi bɔ a cogoya la dugukolo bi bɔ cogoya min kɛ sisan o de ye walima mufasirina dɔw ko bal basharat a bɛ lanisɔnjali kɛ sɛnɛkɛlaw ye parce que a ka yɛlɛma ji donni a la o ye nisɔnjali ye k'a fɔ laɲini bɛna sabati sabu danniw bɛna daminɛ i y'a ye basharat a bɛ lanisɔnjali kɛ mais a kɔrɔjɛ yɛrɛ n'o ye ihtaza shay ihtaza al-arsh ko l'arsh yɛrɛ ni Saad
بن معاذ كسا كلا بافوتي احتزا ويجي يجي يا دكول لا هو أكل لمغالي من بك بالبشارة للنسوجي وربت وكفى أبي بوليك نقولي السنفون ناي سبو هل ندخل نيانا كان نسوجارا ناي نسوجات سي أكمل فمي بيدا وكبوليك كيرالك على ko fɛn min dana ko a y'a ka laɲini sɔrɔ n'a ɲɛgina ka falen ni inna allazi ahyaha a ko ala min ye dugukolo ɲɛnamaya a ka ja kɔfɛ la muhyil mawta ne ala kala aw kan ka dɔn k'o de ye su ɲɛnamayabaga ye ne ala de ye su ɲɛnamayabaga ye o ka saya o kɔfɛ innahu ala kulli shay'in qadir wa kan ka dɔn k'a fɔ ne ala bɛ se a bɛɛ lajɛlen na wallahi nin kun ye an karamɔgɔ Seydi Sharif Ahmad Tidiane Haidara ye bolo kan sigi sɔgɔni jɛngɛnɛ bu tafsir kan y'a fɔ cogo min na Sharif Ahmad Tidiane Haidara min bɛ cɛkɔrɔba sigi nɔ na nin waati in na an y'a fɔ an ka kuma tɛmɛna an ko Sharif Ahmad Tidiane ni mɔgɔ min b'a ka tafsir lamɛn i b'a sɔrɔ mɔgɔ min a bɛ kalan kɛ a bɛ sɛgɛsɛgɛli kɛ chercheur don o kama n'a ye fɛn o fɛn a bɛ ko walawala kosɛbɛ a bɛ ka kuma suratu Fussilat kan aya 37 ala ka kabakoba minnu dɔw bɛ yen ala yɛrɛ y'a ka kabako minnu dɔw fɔ hadamadenw ye walasa k'u waju tiɲɛ na a kelen o kelen n'i sigi a bɛ se k'i ɲɛnamaya bɛɛ kɛ k'i miiri a kan i bɛ walandaw sɔrɔ a kɔnɔ ka d'a kan ala ka kabakobaw don o kabakoba dɔ ye jumɛn su ni tile tile bɛ bɔ kalo bɛ falen kalo bɛ taa tile bɛ na o ye kabakobaw ye nka o kabako n'a bonya bɛɛ lajɛlen ni maaw miirila la ka scientifiquement n'i y'a la i bɛ taa sɔrɔ kobaw de don maa dɔw ye olu kɛ ala ye ka sujudu bɛ yen nka ala ko ninnu n'u ka bonya bɛɛ lajɛlen sujudu man ka bɛn n'olu de masa min ye ninnu dan o de ka bon ka tɛmɛ ninnu ka sujudu kan ka bɛn o de donc a y'a ka kabako wɛrɛ fɔ dugukolo jalen cogo min na tilema fɛ dugukolo bɛ ja hali a taama ma nɔgɔ nka ni ala y'a ka san nati a kan dugukolo bɛ ɲigi ni sen da a kan dɔrɔn tuma la a bɛ jigin n'i ye a bɛ magaya a bɛ ɲigi masa min ye dugukolo jalen ɲigi fo ka a kɛ bɔgɔ nɔrɔ ye o masa kelen tɛ dɛsɛ hadamaden salen kɔfɛ ka o hadamaden kelen in na wuli donc kuma la surunyala ala ka kabako minnu bɛ kuranɛ kɔnɔ an karamɔgɔ ka tafsir tun bɛ o de kan bi n bɛ ala taala deli ala ka dɔnni ta fana jira an na amina ala ka o duwawu bɛɛ lajɛlen minɛ an bɛ sɔrɔ ka na fɛn min ye sunkalo kunnafoni sunkalo kunnafoniya alhamdulillah Ustaz Jalo an kalau taara sugu kɔnɔ o ye min sɔrɔ ka di an ma sunkalo kunnafoniya la o de kɛra sogo ye ka da kan nafaba de bɛ sogo la an ka jɛ an ka lajɛ an ka sɔrɔ ka segin ka na. sogo kilo bon sisan da kelen t'a la kosɛbɛ dɔw bɛ ka détail feere 720 bon minnu ka nɔgɔ olu bɛ ka feere 770 awɔ koloma bu bon 800 bon ou bien bon en tout cas bu kɔni kɛ an b'o jate komi i n'a fɔ 800 parce que fɛn ma fara o kɔni kan mais koloma kɔni da kelen de tora minnu ka nɔgɔ 770 minnu ma se ka fɛn kɛ olu dɔw b'a feere 720 voilà ale b'o au niveau la 770 koloma mais bu kɔni ye 800 ni ko an bɛ fama wagati min na fili fitinin b'o la parce que kabini ɲinan yɛrɛ dugu jɛra sogo ma jigin 600 yɛrɛ dugu ma o bɛ san 3 san 4 bɔ sogo ma jigin 600 dugu ma ni sogo nɔgɔyara de a bɛna kɛ 640 mais ɲinan yɛrɛ sogo ma jigin 640 sogo nana 660 sogo nɔgɔyalen ka kɔn sunkalo ɲɛ jate fitinin dɔ de b'o la ni fili fitinin b'a la mɔgɔw ka calcul la parce que a bɛ n'a fɔ mɔgɔ caman ɲɛna ko sunkalo de kama ko mɔgɔ bɛ fɛn caman gɛlɛya mais or que sogo ni misiko de bɛ ɲɔgɔn na a bɛ wurili de san kɔnɔ bon sunkalo an bɛ san 10 bɔ sisan nɔ sunkalo de bɛ bɛn ni misiko gɛlɛya ye bon ni sunkalo bɛnna ni misiko gɛlɛya a bɛ kɛ mɔgɔw ɲɛna k'a fɔ ko sunkalo kama de ko sogo prix yɛlɛnna bon or que sogo yɛrɛ prix yɛlɛnni tɛ misi fagala ma hɛrɛ ye sogo feerela ma hɛrɛ tɛ parce que a bɛ misi gɛlɛya de ko fɔ ni misi de gɛlɛyara a bɛ kɛ sababu ye ka sogo gɛlɛya n tɛ sogo gɛlɛyali bɔda tɛ a la anw misi fagalaw fɛ yen parce que n'i y'a jateminɛ
an ka baara in kɔnɔ baara in gɛlɛya dɔ b'a la gɛlɛya gɛlɛn kosɛbɛ an ma wosi sɔrɔ la min b'a wo datugu parce que ka sababu kɛ o gɛlɛya jumɛn ni misi commencera ka gɛlɛya ka sogo to nouveau min na ni busi ye dɔrɔmɛ 20 fara sogo sɔngɔ kan k'a bɛ bɔda ɲini misi feerelaw bɛ 10 fara misi sɔngɔ kan donc a b'i n'a fɔ sinaya jate sugu dɔ don e hakili b'a la ko fɛn min i bɔda ye o tɔ bɛ kɛ ka tila ka kɛ e coronda ye parce que e bɛ a fɛ k'i bɛ 20 de fara kan pour que i bɛ bɔda sɔrɔ mais e bɛ 20 fara kan min kama o bɛ sogo prix kalama ka tɛmɛ e yɛrɛ kan i ye 20 fara sogo sɔngɔ kan ale bɛ 10 fara misi sɔngɔ kan yɔrɔ o tɛ i ka bɔda ye i ye problème ye parce que arajaba sunkɔnɔma kɔnɔ yɛrɛ la an kɔrɔ kana don arajaba la misi min bɛ feere 500 bi o misiw bɛ 500 ni 20 500 ni 30 bon n'i y'a jateminɛ Mali an ka misi fanba bɛɛ bɔ an yɛrɛ fɛ yan a fanba bɛɛ mais problème gɛlɛma yɔrɔ dɔ fana ye misiko gɛlɛya la jumɛn ye misiko gɛlɛya fana kɔnɔna de la an ka dunanw fana ka sanni fana ka ca misiko gɛlɛya de fana kɔnɔ parce que misiko gɛlɛya bɛ i n'a fɔ o kunbɛn ni misi balolen minnu ye an bɛ misi minnu balo pour ka misiko gɛlɛya kunbɛn bon o misi balolen bɛ terrain kan wagati min na dunanw fana ka nali ka taa terrain kan ka ɲagami an ka clients cɛla ou bien anw cɛla bon anw bɛ se ka misi dɔ san k'a fɔ an tɛ tɛmɛ 120 kan mais ni dunanw ye o misi dunanw bɛ se k'o misi dɔ san 140 bon misi feerela bɛ mun de ɲini tɔnɔ bon a ɲɛ b'a la dɔ bɛ se ka san 140 o b'o feere ma 140 ko fa b'a la a ma nɔgɔ bon n'o ni mɔgɔ 2 ye ɲɔgɔn sɔrɔ terrain kan dɔrɔn an ka sugu bɛ tiɲɛ parce que an tɛ se k'a sɔrɔ nɔgɔya la bilen. Muso Naam. Aya komi sogo ko ya kuma ka ca dɔɔni. Usai Jalo ne yɛrɛ dabali bɛ ban nɔ. Sogo ye kuma ka ca kojugu. Komi an falaka an yɛrɛ bɔra ka fɔ cogoya min na a y'a fɔ ko sogo koloma ko bɛ daminɛ 800 yɛrɛ la fɔlɔ. Buma bɛ daminɛ 800 na donc koloma ko ye 720 ye. An t'a dɔn an bɛna taa ko yɔrɔ min na k'an ta yɔrɔ min na bilen. Ka d'a kan an falakaw yɛrɛ bɛ kule la bi nasɔngɔko la fo ka taa se an balakaw fana ka nasɔngɔ dafa ma. N'a fɔra ko sogo kulu ye nin hakɛ in ye k'a fɔ k'an ka taa an balakaw ka taa na san fo ka tila ka na tobili kɛ o cogoya la tuguni a ka gɛlɛn kosɛbɛ kosɛbɛ et puis fɛnɛ a ye kuma dɔ fɛnɛ fɔ n'o ye mɔgɔ wɛrɛw de bɛ b'u ka jamana kan n'o ye étrangers ye ka na sogo sa misiw sa an fɛ yen o yɔrɔ fɛnɛ k'o fɛnɛ gɛlɛya b'u kan kosɛbɛ ka d'a kan olu bɛ se ka wari min don a la an fɛ yan an tɛ se k'o don a la k'a da ko yɛrɛ na a cogoyaw kan an b'a fɔ misi feerelaw ye ba maliba an bɛɛ de jɛ don u ka hinɛ an ka sogo feerelaw la walasa an balakaw bɛ se ka sogo san cogo min na ka kan ka dumuni na wa nin yɔrɔ in fana na jaralakaw dɔw yɛrɛ fana b'u profiter ustaz k'a fɔ ko sogo k'a ni sɔ k'u bɛɛ vitamine suguya kelen ko k'an balakaw sɛgɛn o la kojugu ko n'an ma sogo sɔrɔ k'an ka taga sɔ san ko ka n'o dun vitamine mana kɛ kelen ye cogo cogo mais u gun tɛ kelen ye dɛ ustaz docteur fana kelen don ka u ka walawaliba ko yɔrɔ na jaralakaw ye jaralakaw ma se k'o yɔrɔ faamu kosɛbɛ mashallah an bɛ dugawu kɛ ayi sisan ala ka se k'a nɔgɔya da kɛ an kɔni b'a dɔn sunkalo ye kaloba ye ala ka kalo de don mɔgɔ mɔgɔ n'i ye i mɔgɔ ɲɔgɔn ka se ka nɔgɔya da dɔ k'a ye ala fana bɛ bɔda kɛ i ye o la an bɛ an ka mali busew fo k'u waleɲuman dɔn k'an ka vétérinaires fo ani bɛɛ ka dumuni feerelaw u bɛɛ de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ ala ka kalo timɛ hɛrɛ kɔnɔna na o hukumu kɔnɔ ni ala ka jɛ an y'a fɔ aw ye k'a fɔ an ka maa welele hadisul iftar kɛnɛ kan o de ye an karamɔgɔ Muhamadu Bashir Hayidara Jeunesse Groupement tɔgɔ la ni ala sɔnna ma ale de bɛna kɛnɛ in ɲɛnamaya an ye a ye kɛnɛ sɔrɔ o la an bɛna sugu la ka na ni ala sɔnna ma ka na an karamɔgɔ bisimila an bɛna jɛ ka musalaha inshallah.
Société Sakara Import Export a filɛ ka tabalen gosi teminanganaw te duman kanubagaw n sɛgɛnnen do n fari kumukumunen do bi ne yɛrɛ de tɛ n cogo la ayi i ma tɛ gina min a lasagonen do kabini a dilanyɔrɔ fɔɔ ka taa se aw ka barada kɔnɔna ma Société Sakara Import Export a ko min ka di aw ye o de bɛ kɛ tɛ gina a y'a nɛnɛ a kɛ galonbuanda aw minnu mago b'a caman santa la a ye telefɔni nimero in wele joona. Te gina de wa ni te de ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn ma da ni bɛɛ tɛ te koyi ni dɔgɔninkɛ ka to yen ɲɔgɔn tɛ e ka dɛnɛ i k'a lajɛ. Chasse fait tenir, esse ibado, chasse comme un babe, wa esse ibado, bora comme un babe, bole nene, inanye fonye, bole, abike le gaye, bole, abike no makumuye, sema akani makoroma akadi daragala akadi serila akadi monina akadi dekela akadi demisoye akadi makoroye akadi mamaye akadi papaye. an bɛ foli ni waleɲuman dɔ ta ka a ɲɛsin aw ma ni waati in na aw fɛn o fɛn tun bɛ k'an lajɛ mali kɔnɔ mali kɔ kan an y'a fɔ aw ye kɔrɔfɔw kɔnɔ k'a fɔ hadisul iftar kɛnɛ kan bi an karamɔgɔ min b'an bolo o de ye Cheikh Bashir Muhammad Bashir Haidara ɲaro karamɔgɔ mɔdini don jeunesse groupement tɔgɔ la bi ale de bɛ an bolo Cheikh Bashir salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Haidara inshallah baasi t'i la dakuruɲɛ kelen foli ka ɲɛsin an ka filɛlikɛla bɛɛ lajɛlen ma ni waati in na. D'accord. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. أقول هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. أمي على فوق على بركة كأنسيني على توقي نسونغالو باينغانو ka foli bila filɛlibaga bɛɛ lajɛlen ani lamɛnnibaga bɛɛ lajɛlen ni waati in na ayiwa studio fana kɔnɔ yan ka aw fana fo ka aw barikada ka nɛɛma ni kisi ɲini ala fɛ a ka kɛ rasul ka sallallahu alaihi wasallam ni sunkaloba in kɔnɔ hinɛ ni jurumu yafa ni kan hɔrɔnyali min fɔlen don k'o bi sɔrɔ yarabi ala ka an bɛɛ lajɛlen garijɛgɛ o la inshallah. ala ka o duwawu minɛ o kuma kɔnɔ ustaz an bɛ segin k'i bisimila bi an y'a kanu ka se ka baro kɛ ni ye baro min ni an b'a nata k'a fɔ ko sunkalo in na an caman bɛna nafa sɔrɔ a la o kuma kɔnɔ ustaz walanda min ni a labɛnnen b'i bolo pour que ka se ka silamɛw bilasira ni a ye bi bɛ se ka ɲɛfɔli kɛ an ye o kan. Alhamdulillahi rabbil alamin. An bi walanda dakuruɲɛ damadɔ de don ka di silamɛw ma et surtout jeunesse parce que tiɲɛni ni ɲɛni a fila bɛɛ lajɛlen
ni jeunesse y'a fɛn o fɛn ta siga foyi t'a la jamana bi nafa sɔrɔ n'a ye walima jamana bi tɔɔrɔ sɔrɔ n'a ye wa a b'o cogo la ci b'a ka hadisa kɛnɛmanw bɛ yen sallallahu alaihi wa ali k'a fɔ ko ayiwa fanga min bi di adamaden ma i ka jeunesse kɔnɔ ayiwa kɛnɛya min bi d'i ma ayiwa i bɛna ɲininka nin bɛɛ la i y'a labaara cogo jumɛn na wa b'o cogo la kuranɛ ayaw fana b'a jira an na k'a fɔ tubi dayɛlɛlen don mais tubi dayɛlɛ bɛ mɔgɔw ye fana mɔgɔ minnu ye se to u ye ayiwa ka sɔrɔ ka tubi o kɔrɔ i bɛ ko kɔnɔ tuma min na fanga b'i la tuma min na se b'i ye tuma min na i bɛ denmisɛnniya kɔnɔ tuma min na ka segin k'i yɛrɛ di ala ma o tubi de ka bon ka tɛmɛ tubi bɛɛ lajɛlen kan donc an y'a kanu ka an yɛrɛ hakili jigi ka tila ka an lajɛlikɛlaw fana hakili jigi mɔgɔ ɲuman dɔ bɛ yen dɔw ko ko ciden don dɔw ko ko salihu fana don maa ɲuman don a tɔgɔ ko lukmanul hakim ayiwa ala ye sura kelen ta spécialement ka sura in tɔgɔ da lukmanu na ko lukmanu kofɔ sura o sura in kɔnɔ lukmanu a b'a ɲɛsin a yɛrɛ denkɛ ma ka kangari dɔw da a ye ka conseil dɔw di a ma bon comme a y'a di min ma o ye ale den de ye hali ni o ma kɛ an ɲɛna an b'a jigiya k'a fɔ o ye jeune de ye o waati o kuma ladilikan ninnu siga foyi t'a la a dira a denkɛ in ma cogo min na ni diɲɛ jeunesse fana ye ladilikan in ta ka baara kɛ n'a ye siga foyi t'a la diɲɛ bɛ lafiya sɔrɔ donc an ka bi mawudu ye o de ye bakuruba fɔli la lukumanu ye mun ni mun fɔ a den ye kuranɛ kɔnɔ ayiwa bada auzubillahi mina shaitani rajim komi ko in a ma kɛ ciba yɛrɛ ɲɛna n'o ye muhamadi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ayiwa ni ala bi fɛnw lakale muhamadi ye kuranɛ kɔnɔ a b'a fɔ a ye ko nin waati nin ko in kɛra ayiwa k'a jira rasulu yɛrɛ la n bɛna i kibaruya n'o tɛ a ma k'e ɲɛna ka tila ka to anw fana bolo ka kɛ taasifɛn ye k'a jira an na ala de ye nin histoire ninnu lakale ciba ye a ma kɛ ciba ɲɛna bon kuranɛ yɛrɛ ka koba dɔw ye nin ye kuranɛ ka mujiza ba dɔ ye nin ye n'i y'a jateminɛ ciba ni lukman ninnu dɔw ni ɲɔgɔn cɛ waati janba don ciba ma isa ye isa ka kibaruyaw fɔra ye a ma musa ye musa ka kibaruyaw fɔra ye wa a fɔra ye cogo min na gafe tɛmɛnenw fana a b'olu fana kɔnɔ o cogo kelen de la bi dɔpt o témoignage caman bɛ yen waati tɛ an permettre k'o fɔ n'o tɛ ciba ye fɛn o fɛn fɔ ciden min kan kuranɛ kɔnɔ mɔgɔw ye livre tɛmɛnenw o cogoya kelen de don olu fana kɔnɔ u y'a lakale ten o cogoya kelen de la o bi a jira k'a fɔ kuranɛ in la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi a bɔra ala de yɔrɔ siga foyi t'a la kuranɛ b'a fɔ ko wa iz qala lukmanu li ibnihi lukman y'a fɔ a denkɛ ye a bɛ k'a fɔ a ye kuma min na wa huwa ya'izuhu n'a sɔrɔ lukman yɛrɛ a kɛra sisan i b'a fɔ den sigi bɛ a kɔrɔ a bɛ k'a waazu ko wa huwa ya'izuhu bon yan nɔ hikima ba dɔ de bɛ nin na imagine lukman n'a kɛra kira ye o bi bɛn hali n'a ma kɛ kira ye n'a kɛra mɔgɔ ɲuman jala salihu ye a lajɛ ko a y'i den a y'a sigi a den kɔrɔ walima a y'a den sigi a kɔrɔ ya'izuhu a bɛ ka den bilasira o hikima ye mun ye e fana e ta bɛ cogo di hikima dɔ de b'o kɔnɔ lukmanu ɲɔgɔnna kira ubiyɛn maa ɲumanba nin cogo la o y'i sigi ka kangari d'a den ye e min bonya e bonya kojugu e n'i den ti fɛrɛ bon ni kuranɛ nana kuranɛ bɛ kuma lillazina yatadabbarun li ulil albab lillazina yaqiluna kuranɛ bɛ kuma lillazina yatafakkarun mɔgɔ minnu hakili bi taasi mɔgɔ minnu b'u sigi ka miiri non ayatul qur'aniya in jala tɛ dɔrɔn ko lukmani y'a den bilasira a ye hikima wɛrɛ jumɛn bi sɔrɔ a la o de ye e yɛrɛ kan ka ko dɔ de kɛ ja i ni den ni ɲɔgɔn cɛ o ye mun ye ka sigi ka kuma ka kangari d'a ye problème caman b'an ka jeunesse kɔnɔ bi muskila caman bɛ yen denmisɛnw taar'u yɛrɛ sɔrɔ ko caman kɔnɔ a tiɲɛ ye min ye u délaissera de jɔnni fɛ u parents fɛ
e de depuis sɔgɔma e bɔra e n'a ti ɲɔgɔn ye sufɛ e nana e ni den ti fɛrɛ dɔw n'u den bi une semaine kɛ u ti fɛrɛ u ti sigi u ti baro kɛ u ti foyi kɛ ni fɛn dɔ bangebaa dɔw bɛ yen fɛn o fɛn b'u n'u den cɛ o ye dɔrɔn taa an ka nin ci in na a banna bon kuranɛ ka hikima yan nɔ a b'a jira an na k'a fɔ jaa mɔgɔ a ka kan mɔgɔ ni den kan ka sigi de ka den bilasira fa n'a denkɛ kan ka sigi ko caman bɛ yen a k'a fɔ denkɛ wa a b'o cogo la ba fana o n'a denmuso kan ka sigi ko caman bɛ yen a k'a fɔ denmuso ye misaliya la n'i ye sira fara sisan ka a fɛn o fɛn lajɛ jeunes bɛ tiɲɛni minnu na dugu kɔnɔ ni a kɛra jeune garçon ye o a kɛra jeune fille ye o n'a sɔrɔla hakika yɛrɛ la ko u parents k'u n'olu bɛ sigi u bɛ kuma parents bɛ conseil di u ma a ka ca la dɔ bɛ bɔ nin ko ninnu na siga foyi ti min na o y'o ye donc an b'o hikima ba sɔrɔ ko in kɔnɔ o tuma na Lukman kɛlen ka denkɛ sigi a ye kuma fɔlɔ min sɔrɔ ka fɔ a ye a ko ya bunay ko la tushrik billah ko kana fila fara ala kan kuma fɔlɔ min n'a y'o fɔ a denkɛ ye ko n den kana fila fara ala kan wani fana hikima ba de bɛ nin kɔnɔ kana fila fara ala kan o b'a jira ja mɔgɔ kan ka i den sigi ka kuma dɔw fɔ a ye minnu ti bɔ a hakili la masalan bangebaa kan k'a jira den la ko nkalon ti tigɛ de quoi bangebaa kan k'o jira den de la ko nkalon ti tigɛ haramu de don kana sɔn fiyewu i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i ka nkalon tigɛ bangebaa kan k'a jira den de la ko ayiwa sonyɛni ti bɛɛ kana sonyɛni kɛ n'a y'a sɔrɔ e yɛrɛ t'a kɛ i b'i yɛrɛ kɛ exemple ye fɔlɔ k'a fɔ ne yɛrɛ m'a kɛ wa a man ka kɛ wa e yɛrɛ kan'a kɛ a ye fɛn fɔlɔ min fɔ den ye nin yɔrɔ la ko la tushrik billahi ko kana fila fara ala kan inna shirka la zulmun azim ko filankafoya o ye jurumu ye jurumu min ka bon kosɛbɛ min hona filankafoya o ye jurumu ye jurumu min ka bon kosɛbɛ bon polémique dɔɔni min nin yɔrɔ in na n'o ye filankafoya ye ayiwa filankafoya yɛrɛ ye jumɛn de ye ka dɔ fara ala kan bon an kɔni bɛ se ka min fɔ o la bakuruba fɔli la o de ye ala ko la tajalu lillahi andadan wa antum ta'lamun anw bɛ min kɛ filankafoya ye o de ye nin ye quoi peut-être dɔ bɛ n'a fɔ ko hunaka ashirkul al-asghar ou ashirkul akbar ouais c'est vrai olu bɛ se ka kɛ mais filankafoya yɛrɛ bakuruba fɔli la o ye ka dɔ de fara ala kan sawaun o dɔ min bɛna fara ala kan o kɛra yirikuru ye wo a bɛ wele ko boli don hali n'o kɛra adamaden yɛrɛ ye ka adamaden dɔ bato k'a minɛ k'a kɛ ala ye o ye filankafoya dɔ ye a b'o cogo la dɔw bɛ ji de bato dɔw bɛ tile de bato dɔw bɛ fɛn ɲɛnama de bato bakuruba fɔli la nin de bɛ wele ko filankafoya amma a détail misɛnnin tɔw ka fɛn dɔw don shirikuw kɔnɔ ka tila ka mɔgɔw dédier fo k'u kɛ mushriku ye la o t'a dɔ ye donc an bɛ se ka min fɔ Lukman ka shiriku ko kuma na o ye nin de ye o kɔfɛ a ko Lukman ye a ɲɛsin a den ma ni bangebaa labato ye o de la n k'i ma n ko bi mawudu in bɛ kɛ i b'a fɔ a ɲɛsinnen don jeunesse de ma bon ko ala yɛrɛ ala ye a ɲini adamaden bɛɛ fɛ bɛɛ bila istisna in k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen ka i bangebaa fila ka a tɔbɔtɔ k'u labato bon bangebaa fila a ko bi fa ani ba de ma bon mɔgɔ o mɔgɔ n'i nana diɲɛ na kɔni ni fa t'i la ba kɔni b'i la ala ka dancogo kabakoma in na adama dilala fa t'a fɛ ba t'a fɛ ayiwa o kɔfɛ hawawu o kɛra an fa adama muso ye nka a fɔra ko o bɔra an fa adama na o kɔrɔ an fa adama na kɛ o fa ye o yɔrɔ in na ye ba ti kɛ hawawu la o ye dancogo filanan ye dancogo sabanan o ye filanan in contraire ye n'o ye an ba mariyama ayiwa ale fana ka nabila isa sɔrɔli ye o tuma fa t'o fana na an ba mariyama bi kɛ ayiwa nabila isa ba ye
dancogo naanina ani laban ni an bɛɛ b'an yɛrɛ sɔrɔ o kɔnɔ o de ye fa bi bɛɛ la wa ba bi bɛɛ la fa kɛra maa o maa la ba kɛr'i la ala ko kuranɛ nasi jɛman na ko yɔrɔ wɛrɛ a b'a fɔ wa qada rabbuka an la ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan ni yɔrɔ fana na a sigir'o de ka tuguni k'a fɔ ko ayiwa mɔgɔ an bi conseil di mɔgɔw ma k'a fɔ a ka duwawudenya a y'a ta a ka appliquer bon maintenant tiɲɛ don hali kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ a bɛna f'i ye a bɛna tila k'a focaliser ba kan mais o t'a jira k'a fɔ ko fa bɛ minimiser ka bɔ bonyani na parce que n'a ye yɔrɔ dɔ ta an ka société kɔnɔ bi jeunes caman bɛ yen u bolo k'u ye duwawuden ye k'a sɔrɔ u tɛ duwawuden ye parce que o jeunes caman kɛ bɛ ka duwawudenya de focaliser ba dɔrɔn ka côté la o tɛ tiɲɛ ye dɛ a fɔra de wa wasoyina insana bi walidayhi bangebaa fila certes ala bina décortiquer a b'a fɔ ko hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahnin c'est vrai ba ye i doni a y'i doni ayiwa kɔnɔbara donni o ye gɛlɛyaba dɔ ye o ye difficulté ba ye bon ni mɔgɔ min yɛrɛ y'i sigi denmisɛnnin o denmisɛnnin n'a y'i sigi ka miiri a ba y'a doni ni min kɛ a kɔnɔbara la que les gens m'excusent du terme c'est-à-dire ka kɔnɔ ta o de ko do o de ye doni ye ayiwa o tali ka tila ka kalo 9 kɛ ni ye n'i y'a lajɛ mufasirunaw ka fara ulamaw kan u ye min fɔ yanni kalo 9 in ka se don o don n'o bi tɛmɛ o don bi muso accable ka taa de don o don bi tɛmɛ kalo o kalo bi na muso ka hamlu a ka grossesse a kalo fɔlɔ o bi fanga min sɔrɔ a la kalo filanan dɔ bi bɔ o fanga la o de ye wahnan ala wahnin c'est-à-dire a bi lafu ka taa fɛ de a bi se kalo 9 ma waati o b'a sɔrɔ tɔ foyi tɛ a la o yɛrɛ jala o dabɔn b'a kama o dɔrɔn kɔsɔn silamɛya ko t'a la dɛ hali kafiriya la mɔgɔ mɔgɔ ye i ta nin tacogo in na i kan k'a dɔn o tigi ye quoi donc denmisɛnninw fana ka barika ɲinibaliya bi bon an bɛ se k'a fɔ peut-être kuranɛ kalanbaliya o de b'a la kuranɛ kalanbaliya b'a la bon kuma dɔ la ni kuranɛ fana kalanna kuranɛ bɛ se ka kalan nka kuranɛ k'a kalan k'a faamuya o fana manki bɛ yen kuma dɔ la kuranɛ bɛ kalan yɛrɛ a bɛ faamuya mais adamu tatbiqi bɛ se ka sɔrɔ yen voilà o manque d'application ye maintenant n'i ye kalan kɛ n'i ye faamuya sɔrɔ normalement i kan ka appliquer de i bɛ taa dɔw sɔrɔ olu ka dangadenya sababu ye ignorance dɔrɔn de ye u t'a dɔn bon dɔw bɛ yen olu u b'a dɔn ko ala yɛrɛ de ka yamaruya fɛn do kuranɛ kɔnɔ ko mɔgɔ k'i fa n'i ba barika ɲini wa u y'o dɔn cogo min u y'a faamuya ayiwa i b'a sɔrɔ sɛtanɛ b'u nɔfɛ u ma se ka appliquer an b'a la deli a kalani n'a faamuyali n'a labaarali ala k'a nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen donc o kalo 9 kɔfɛ ko ala wahnin a bɛna jigi fana an y'o de fɔ muso o muso diɲɛ kɔnɔ n'a bɛna jigi jigini kɛtɔ f'a k'a ɲini f'a k'a fɔ sababu na a y'a fɔ a da la a y'a miiri a kɔnɔ f'a k'a fɔ de ko ni mun y'a dɔn jigini gɛlɛya fɛ muso o muso n'a bɛna jigi f'a ka jɔn k'a la fɔ ni mun y'a dɔn o kɔrɔ ni mun y'a dɔn mun de hamlu in ta grossesse in mun t'a mara muso bɛɛ b'o fɔ gɛlɛya o ye gɛlɛya yɛrɛ kinaya dɔ ye an bɛ se ka min fɔ quoi tellement que jigini ka gɛlɛ ka se hakɛ min ma u nana ciba fana ɲininka sallallahu alaihi wa sallam ko ayiwa yalima n'i bɛ barika ɲini k'i bɛ joni barika ɲini ciba ye ko k'i b'i ba barika ɲini siɲɛ 1 siɲɛ 2 fo siɲɛ 3 siɲɛ 4nan ayiwa ciba ko k'i fa fana barika ɲini
hali yan nɔ kuranɛ kɔnɔ ala y'a fila de fɔ bakuruba fɔli la mɛ ka sɔrɔ ka ba ta sisan a tɛgɛ ma k'a fɔ ko hamalatuhu ummuhu wahnan ala wahnin i ba y'i don ni gɛlɛya dɔ kan o ye kɔnɔbara yɛrɛ gɛlɛya ye o kɔfɛ a tilala ka jigi i la tuguni o fana ye gɛlɛya dɔ ye donc wa fisaluhu fi amayni bon nin bɛɛ ye enseignement de ye i b'a sɔrɔ sisan wa fisaluhu fi amayni nin manque ba bi maa caman na bi o ye mun ye den bi dabɔ ka bɛn waati jumɛn ma parce que ala ti foyi fɔ gansan hikma de bi kuranɛ kɔnɔ n'ala ye min fɔ dɔrɔn hakilitigiw de kan ka miiri a la ka taasi a la bon a ko muso jigin don a jiginna don min na ayiwa n'i y'o ta k'o lajɛ ka taa se ayiwa a dabɔli ma bon ko san fila dilen don i ma a bɛ se ka den dabɔ ka bɛn ni o ye san fila bon i bɛna mɔgɔ dɔw sɔrɔ olu den tɛmɛnen don fo san fila kan u bɛ ka sin di a ma bon mɔgɔw kan hakili to o jate fana na an ka mɔgɔkɔrɔbaw ka jateminɛ na kosɛbɛ den o den fana n'a bɛ to ka san fila dépasser sin mini na i b'a ye a den bɛ bɔ ani mɔgɔ tɔw différence fana bɛ kɛ u ni ɲɔgɔn cɛ bon o fana jateminɛba bɛ yen n'i ye aya in ta k'a lajɛ ka san fila fana dafa sin mini na c'est très très capital mɔgɔw kan ka o hakili to o fana na inchallah o kɔfɛ ni nin kɛra i ba de nana nin ye mais i ba nana nin ye cogo o cogo ala bɛ k'a jira ko ale yɛrɛ ka bon ka tɛmɛ i ba kan i ba ye nin gɛlɛya in min ta a y'i jiginni min kɛ a bɛɛ ka bon mais ala yɛrɛ ka bon ka tɛmɛ o kan o de la a b'a fɔ anishkurli i bɛ barikada kɛ certes i b'i ba barikada i b'i fa barikada mais i bɛ barikada fɔlɔ ne yɛrɛ ala de la donc ni bɔr'o la sisan wali walidayika nin bɛɛ la c'est vrai an bɛ yɔrɔ dɔ fana fɔ k'a fɔ ko ba ye kɔnɔbara ta k'o ye gɛlɛya ye mais an ka diɲɛ laban tile in na yanni kalo 9 in bɛ taa dafa cɛ bɛ wari caman fana bɔ dɛ fura sɔngɔw ayiwa u bɛ taa peseliw la k'o ka ca n'i y'o fana to ba fana bolo a ti passe dɛ donc k'a fɔ k'i b'i fa fana minimiser ka bɔ barika ɲini na kuranɛ m'o fɔ maa si ye bon nin yɔrɔ fana na sirafara ye mun ye o ye du minnu kɔnɔ ayiwa ni muso caman bɛ se ka sɔrɔ fa bolo bon ni muso caman bɛ sɔrɔ fa bolo denw laban bɛna mun kɛ sisan a bɛna kɛ sisan ko fa ye bɛɛ jɛ de ye mais bɛɛ b'i hakili to i ba la bon an k'o yɔrɔ fana jateminɛ o ti tiɲɛ ye dɛ ka fa ka ɲina fa kɔ a tɔ bɛ kɛ mun ye sisan den o den muso caman bɛ cɛ bolo den o den sisan bɛɛ b'i hakili to i ba la i bɛna cɛkɔrɔba yɛrɛ sigilen sɔrɔ foyi a ti ko foyi kunna wa foyi t'a bolo nka musokɔrɔba ninnu ka sokɔnɔ na fɛn bɛɛ kɛ man ka yen fa wa hali kuma dɔ la ni cɛkɔrɔba nana k'a bɛ ko dɔ ɲini musokɔrɔba yɛrɛ fɛ a b'a fɔ k'ale den de y'a k'a ye i n'a fɔ den ti ayiwa cɛkɔrɔba yɛrɛ den ala k'an bɛ sababa ma donc kuranɛ b'a fɔ ko Lukman bɛ ka kuma toujours n'i ye ala barikada i bɛ sɔrɔ k'i bangebaa fila barikada o de y'an sama ka se duba kɔnɔnaw minnu musokɔrɔbaw caman bɛ yen k'a fɔ bɛɛ b'i ɲɛsin ba ma o tɛ dɛ i b'i ɲɛsin fa ani ba i b'u bɛɛ bonya ɲɔgɔn fɛ voilà bon o kɔfɛ fana denw yɛrɛ dama fana an b'a ɲini u fɛ u kana don bangebaa musomanw ka kɛlɛ la sinamusomanw yɛrɛ dama ka kɛlɛ denw kana don a la parce que n'i donna a la i bɛ yɛlɛ i fa kan bon n'i yɛlɛl'i fa kan o ti duwawu ɲini kɔni ye i bɛ se ka danga sɔrɔ o la ala k'an kisi ka bɔ o ma ilayal masir nin bɛɛ kɔfɛ an bɛɛ bɛ tila ka segin ka taa ala de ma tuguni donc kuranɛ bɛ tila k'a f'i ye toujours Lukman ka kuma don wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma bon c'est vrai mɔgɔ ɲuman bɛ yen cogo min na mɔgɔ kolon fana bɛ yen wa in jahadaka bangebaa dɔw fana bɛ yen olu bɛna i bila k'a fɔ k'i ka ala kota o fana bɛ yen o i b'a sɔrɔ cɛkɔrɔba dɔw bɛ yen tellement que kabakomɔgɔw don u b'u den bila k'a ka taa sobiye ta ka na ou bien k'i den bila k'a ka taa dulɔ san ka na e fana silamɛ de ye wa ou bien e mɔgɔ modèle jumɛn ye bon mɔgɔ filɛ nin ye sisan
sobiye tali dulɔ mini a mana kɛ fɛn o fɛn ninnu ye haramu de haramu minnu fana don haramu belebelew de don kɛbahiraw de don kuma dɔ la mɔgɔ yɛrɛ bɛ se ka kɛ hali ye jurumutɔ ye i ye haramu kɛbaga ye mais i ti mɔgɔ wɛrɛ kɔni i ka o haramu kɛtɔ la i ti maa wɛrɛ kɔni nin don o la bon n'i ma ɲɛ hali i bɛ mɔgɔ wɛrɛ yɛrɛ nin don i ka haramu ko la ne kɔni bolo i den kɔni tɛ mais ka taa baliku de sɔrɔ e ka sobiye tabaga o ti mɔgɔ si ye fo e den ye e dun ko fana ko e ye silamɛ ye wa dɔ la yɛrɛ i bɛ taa misiri la wallahi bon ni yɔrɔ kɔni na an b'a fɔ n'o don kɔni seli in kɔni a kan ka jateminɛ kosɛbɛ seli in kan ka jateminɛ kosɛbɛ parce que n'a kɛ mɛ ka nafa ɲɛ nin fɛn ninnu kan ka ta ka bɔ yen quoi baliku kwale tɛ se ka sɔrɔ fiyewu yan nɔ kɔnɔdimiw tɛ o ɲɛdimiw de don bɛɛ b'a kalama mali kɔnɔ yan i bɛ cɛkɔrɔba sɔrɔ hali a woloden a b'a bila ka taa ayiwa a yɛrɛ ɲɛ bɔ mɛ muso wɛrɛ min fɛ a muso tɛ dɛ tiɲɛni sira kan cɛkɔrɔbaw bɛ yen olu business de b'olu n'u denw cɛ waliyazubila e cɛkɔrɔba e ma ɲɛ i ka tiɲɛni kɔ e b'i teriw c'est-à-dire e yɛrɛ bɛ tiɲɛni na o ka bɛɛ tiɲɛ ma ayiwa i b'i teriw fana b'a la ɲɔgɔn fɛ i tɛmɛ n'o bɛɛ kan sisan i taara échelle jumɛn na sisan f'e b'i den yɛrɛ de bila ka taa k'a ka taa tiɲɛni ɲɛɲini ka na n'a ye ka n'a d'e ma subhanallah donc nin bɛɛ bɛ kuma in kɔnɔ o mɔgɔw fana bɛ yen bangebagaw la bon kuranɛ ko n'o kɛra k'i ka n'u labato tiɲɛni kɔnɔna o de la ayiwa ciba fana b'a fɔ sallallahu alaihi wa sallam ko la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq mɔgɔ ma bɔ mɔgɔ la o la istisna t'a la quoi bangebaa kɔni i b'a barika ɲini i bi gɛrɛ a la i b'a hakililaw ɲini k'a dɔn k'a labaara a ti fɛn minnu fɛ i b'olu to yen n'a y'i bila fɛn o fɛn na madama ni alakota tɛ ayiwa i b'o kɛ nka n'a sera alakota yɔrɔ ma i b'i ɲɛ bilen bɔ o yɔrɔ kɔnɔna ayiwa kuranɛ yɛrɛ y'o fɔ fala tutihuma donc kana u suit o la donc wasahibhuma fi dunya ma'rufa ouais fɛn o fɛn kɔni ye ko ɲuman ye diɲɛ na yan n'o kan ka se ka kɛ ayiwa accompagner o la min huna aidan nin fana hikmaba dɔ bɛ nin yɔrɔ la o ye jumɛn ye mɔgɔ bɛ se ka kɛ i bangebaa ka mustasharu yɛrɛ ye très bien jeune caman kɛ mɛ ka kala kɛ expérience b'u la u hakili ka bon ayiwa kodɔnba b'u la bon c'est pas k'a fɔ ko i fana i fa ye nin ye ou bien i ba ye nin ye ayiwa k'i tɛ se ka conseil d'a ma o tɛ parce que kuranɛ bɛ k'o de fɔ wasahibhuma fi dunya ma'rufa i bɛ se ka i seko kɛ fɛn o fɛn na k'olu labato o b'a la cogo min na ka tila k'u fana bilasira tuguni o fana b'a la o kuma dɔ la mɔgɔ bangebaa i b'a labato a ka hakililaw la i b'a bilasira e ye nin idée min ta n'a kun y'a kɛ tan est ce que o cɛ man ɲi ka tɛmɛ dɔ in kan bon i bɛ ka taa nin sira min fɛ est ce que n'i ye nin to yen o de kun man ɲi hali an bɔra ka min fɔ quartier kɔnɔ e n'i ɲɔgɔnnaw kuma dɔ la e yɛrɛ teriw ko dɔnnenw de don o de la an bɛ k'a fɔ da tɛ se ka pan kunna e yɛrɛ n'i teriw bɛ taa mɔgɔ minnu nɔfɛ an yɛrɛ bɛ dɔw ka kibaruyaw sɔrɔ u n'u faw bɛɛ bɛ taa mɔgɔ kelen nɔfɛ tiɲɛni sira kan fa bɛ muso min nɔfɛ a woloden de ko don koyi mɔgɔ wɛrɛ den ko tɛ fa b'a nɔfɛ ale yɛrɛ fana b'a nɔfɛ waliyazubila bɔn o yɔrɔ la sisan denkɛ fana a bɛ se ka fa wele ka kuma fɛ o yɔrɔ la bɔn ni an bɛɛ ka bɔ nin kɔnɔ ou bien e kɔni e de ye anw fa ye vraiment n'an y'a lajɛ ka bɔ nin kɔnɔ o de cɛ ka ɲi walima e ka bɔ nin kɔnɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni dɔgɔyalima ye ka sɔrɔ a ma kɛ ni ayiwa foyi ye donc a ko tuguni wattabi sabila man anaba ilay donc i ka tugu mɔgɔ kɔ denkɛ kangari bɛ ka da toujours denkɛ ye limaniya bɛ mɔgɔ minnu dusukun na mɔgɔ minnu tuubilen don mɔgɔ minnu segilen don ka taa ala ma o de la mɔgɔw b'an ɲininka waati bɛɛ ko n'i bɛ fɛ i ka limaniya ka jidi k'i b'a kɛ cogo di n'i tɛ fɛ i ka échec kɛ bon i b'a kɛ cogo min na min ka bon ka tɛmɛ a bɛɛ lajɛlen kan
mɔgɔ n'i y'a dɔn i ka limaniya déséquilibre b'a la pour que a ka équilibré i bɛ mɔgɔw de ɲini mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'olu ye ala mɔgɔw ye mɔgɔ minnu e yɛrɛ jigiya ka ɲi olu la i bolo minnu tilennen don n'o tɛ tile fana la tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa ala de b'a dɔn mɔgɔ min jɛmɛ mɔgɔ min tilennen don nka an jigiyaw ka ɲi ɲɔgɔn na donc i jigiya ka ɲi mɔgɔ o mɔgɔ la i yɛrɛ ɲɛ b'a la mɔgɔ min t'i manamana mɔgɔ ye a ti kolankolon kɛ kɛnɛ ka ala ko de b'a ka ko la donc i bɛ tugu olu kɔ ka olu baara ɲɔgɔnya a ka ca la ni mɔgɔ b'o kɛ i yɛrɛ fana i bɛ to équilibre kɔnɔna na donc kuranɛ bɛ k'o de fɔ fana wattabi sabila man anaba ilay donc mɔgɔ minnu bɛ yen n'o ye muminiw ye muminiya bɛ ye mɔgɔ minnu na i fana tugu olu kɔ taa olu ka chemin na n'olu sɔrɔla yɔrɔ min i ka sɔrɔ yen i n'a fɔ ciba fana b'a fɔ cogo min sallallahu alayhi wa alihi wa sallam almaru ma'a man ahabba ma'a man ahabba dusukun b'a la cogo min na gɛrɛɲɔgɔnya fana b'a la voilà kuma dɔ la ni hadisa in bɛ se ka mɔgɔ ta ka sɔrɔ i ni mɔgɔ bɛ se ka kɛ hubu la ka sɔrɔ hali aw tile ma bɛn kosɛbɛ mɔgɔ dɔw bɛ kɛ ciba fɛ bi ka se degré ma siga foyi ti min la u ni ciba bɛ kɛ firidawusu kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ voilà donc n'a aw tile bɛnna o aw tile ma bɛn o ma dama n'aw kɔni ye ɲɔgɔn kanu ala kama ayiwa aw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ kelen wa a b'o cogo la jeune minnu fana bɛ yen n'u dɛsɛlen don i dɛsɛ bɛ ka dulɔ bila i dɛsɛ bɛ ka joint bila i dɛsɛ bɛ ka ayiwa dɔrɔgu bila i dɛsɛlen don ka bɔ jɛnɛya la i bɛ mɔgɔ kɔrɔfɔ min na i dɛsɛ bɛ ka bɔ a la i dɛsɛ bɛ ka bɔ vagabond ya sonyɛni na e tɛ solution foyi dɔn a la wa to kana misiri la i ka seli o kɔfɛ alimamiw ɲini karamɔgɔw ɲini i ka gɛrɛw la i ka to ka baro k'u fɛ o bɛ temps dɔ t'i ye quoi o bɛ temps min t'i ye dɔɔni dɔɔni i b'a bila o cogo de la n'o tɛ ka i to i ka milieu in kɔnɔ yen i tɛ se k'a bila o parce que a tuyuru alal ashkali tatiru kɔnɔ minnu ye kelen toujours olu de bɛ pan ɲɔgɔn fɛ bon n'i nana n'i tugura ni mɔgɔ ɲɛnama ninnu na i jigiya ka ɲi mɔgɔ minnu na i yɛrɛ bolo limaniya bɛ mɔgɔ minnu na e tɛna olu ye nkalontigɛ la dɔ bɛ i yɛrɛ fana ka nkalontigɛ la olu tɛna vagabɔnya kɛ u tɛna sonyɛni kɛ u tɛna mɔgɔ kɔrɔfɔ kɛ e tɛn'u ye k'u bɛ taa bariso la u tɛna dulɔ min i fana i bɛ ala sɔrɔ o cogo la an ka kuma base ye jeunes de k'a ta ka se ka baara kɛ n'a ye bilahi tawfik o kɔfɛ ilayya summa ilayya marji'ukum fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun donc bɛɛ segiyɔrɔ ye ala fɛ yen de toujours conseil de bɛ ka di jeunes ma bɛɛ bɛ segin ka taa ala de ma i bɛ fɛn o fɛn na ni si tɛ laban nin bɛɛ ye nkalon de ye ayiwa i ye fɛn o fɛn fana kɛ ayiwa i bɛ segin ka taa ala ma o dɔrɔn tɛ ni i seginna ka taa ala ɲɛ kɔrɔ ko ala bɛna aw ɲininka a ye ko fɛn o fɛn kɛ a kibaruya bɛna bɔ ka di aw ma wa a bɛna tila k'o ɲɛf'i ye ɲɛfɛ a kana k'i ɲɛna k'i bɛ se k'i dogo ala la maa si tɛ se ka dogo ala la wala bɛɛ bɛ segin ka taa ala de ma fa unabbi'ukum bima kuntum ta'malun i kun ye fɛn o fɛn kɛ o bɛna exposer a bɛ jira i la karisa e kun bɛ nin de la ko ye diɲɛ na yan o de ye yawma tubla sarairu ne yɛrɛ min bɛ ka kuma aw minnu sigi mɛ yan minnu bɛ ka an lamɛn ko dogolen dɔ bɛ bɛɛ bolo i tɛ fɛ maa si ka bɔ o kalama ko dɔ bɛ bɛɛ kɔnɔ ayiwa i tɛ fɛ maa ka bɔ a kalama wa siga foyi dun tɛ min na i y'o min kɛ n'o dogolen don n'i tɛ fɛ maa si ka bɔ o kalama ayiwa ala ko k'a bɛna bange dɛ yawma tubla sarairu donc an ka sira ala ɲɛ an k'an jogo don an ka tubi ka taa ala ma inshallah lukmanu continue na a ko ya bunay innaha in taku mithqala habatin min khardalin bon a bɛ fɛ ka ayiwa jurumu n'i ko i bɛ jurumu kɛ bon yɔrɔ kuranɛ ye fɛn dɔ de ye ni kuranɛ bɛ kuma hakili de bɛ don yɔrɔ sɔrɔ a la ciba yɛrɛ ko kuranɛ dira bakuruba la n'ale yɛrɛ fana bɛ kuma ale fana bɛ kuma bakurubaw de fɔ donc muminiw de b'a lajɛ sisan ka sɔrɔ k'a synthétiser a ko yan nɔ ayiwa ko n denkɛ innaha in taku mithqala habatin min khardalin bon an b'a fɔ ko bɛnɛ kisɛ n'a y'i diya i b'a fɔ ten bon
khardalu a bɛ se ka kɛ hali fini kisɛ ye mais kuma yɛrɛ ti suman kisɛ in nɔfɛ kuma bi ko dɔgɔya de nɔfɛ misaliya dɔ de don ka ko dɔgɔya o kɔrɔ jurumu dɔgɔyara cogo o cogo kojugu tiɲɛni ko i y'a kɛ a dɔgɔyara cogo o cogo ayiwa ɲuman fana la même chose parce que fo ka faamu ni juguman kɔni fɔra yɔrɔ o yɔrɔ ɲuman b'o yɔrɔ la ni ɲuman fana fɔra yɔrɔ o yɔrɔ juguman bɛ yen donc yan nɔ kuma nana ko ni kojugu tiɲɛni ko i y'a kɛ a dɔgɔyara hali n'a sɔrɔ a dɔgɔyara i b'a fɔ atome walima finikisɛ walima bɛnɛkisɛ degere ayiwa fatakun fi sɔhratin i y'o jurumu min kɛ dogo kɔsɔ i tɛ fɛ maa ka bɔ a kalama o kɔsɔ sɔhratu ye fara de ka fara dɔ ɲini o fara in kɔnɔna ka ayiwa bɛnɛkisɛ bila fara kɔnɔ k'a datugu walima ka finikisɛ bila fara kɔnɔ k'a datugu yɔrɔ o ye datugu dan kɔni ye o sabu i tɛ fɛ maa si ka bɔ fɛn min kalama wa jurumu min fana don jurumuba tɛ ko jurumu fitinin de don a dogo kojugu e ye fara dɔ de ɲini ka siɲɛ k'a bila o kɔnɔ ten k'a datugu kuranɛ ko k'i y'o min kɛ o y'a damana ko ye ayiwa ko aw fi sama'i walima i ye jurumu min kɛ a janya kojugu fɛ e bolo ko a ka ja a taara fo sanfɛ sanfɛla kɛra ka kuma de ɲɛfɔ ɲɔgɔn tɛ ala ko ti sanfɛla yɛrɛ ma nin yɔrɔ la kuma kɔrɔ ye min ye an bɛ misaliya dɔw ta dugu dɔw bɛ diɲɛ kɔnɔ bi olu kɛtɔ ka haramu ko dɔw kɛ a bɛ komi ko kuranɛ b'a fɔ ko yukhadi'una allaha wallazina amanu wa ma yakhda'una o y'a fɔ cogo dɔ illa anfusahum wa ma yashurun c'est-à-dire olu bɛ avion de ta jurumu ko dɔw bɛ yen u t'a kɛ hali duguma parce que olu bɛ lié sen na quoi donc u bɛ taa ka taa n'u bɛ fɛ ka dulɔ min u bɛ avion de ta ka taa sanfɛ ka taa dulɔ min sababu de y'a min sanfɛ ka jigin sa o walima e taara hali dugu wɛrɛ de la o tuma na e taara dugu min na peut-être e bɔra dugu min na o ye lié sen ye ala bɛ yen nka i taara dugu dɔ in min na i bɛ taa sɔrɔ ala de tɛ yen parce que ni e b'a dɔn ko ala kɔni bɛ yen a bɛ e ka dugu la e bɛ ka taa dugu min na a bɛ yen hali n'i ma taa dugu la e bɛ sanfɛ sanni dugu cɛ ayiwa ne bolo o bɛɛ contrôle bɛ ala de bolo o de ye n k'i ma yukhadi'una Allah n'i ye k'i bɛ ala de janfa ka sɔrɔ i tɛ ka mɔgɔ si janfa i bɛ k'i yɛrɛ kun de janfa i taara sanfɛ ka taa kojugu o kojugu kɛ ala b'a kalama siga t'a la an karamɔgɔ an ka waati kɔni ale sɛnsɛra ka se nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ foli ni kuma kuncɛ kuma ani weledakan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin jeunesse ma n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko i ye nin babu bɛɛ ta ka ɲɛsin jeunes ma bon alhamdulillah an bɛ min ɲɛsin jeunesse ma bi o ye taayusu silmi de ye quoi taasiraw ka ca ayiwa bɛɛ bɛ k'i ta défend e tɛna don ne ta la ne dontɔ tɛ e ta la ayiwa e tɛna sɔn ne ta ma ne yɛrɛ tɛna sɔn e ta ma o maa an bɛ ɲɔgɔn faga de wa an tɛ ɲɔgɔn faga on va essayer de faire quoi de vivre ensemble an bɛ balo ɲɔgɔn ka hɛrɛ de la an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ e tɛna sɔn ne ta ma ne tɛna sɔn e ta ma donc an ti kɛlɛ o ala yɛrɛ ko kuranɛ kɔnɔ n'a kun ye ala ja law sha'a laja'alakum ummatan wahida n'a kun ye ala ja a kun b'aw bɛɛ kɛ mumini jala dɔrɔn voilà mais an bɛɛ bɛ ka taama dugukolo kan dɔw yɛrɛ ko ala tɛ yen mais ala y'olu mara o kan e fana ni min ka di ye o kɛ ni ne yɛrɛ min ka di ne ye o kɛ inna allaha yafsilu baynana yawmal qiyama ala de bɛna fɛsɛ donc an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ et surtout la jeunesse malienne vraiment an kɔni b'aw su de k'aw bila kalan kan a ka taa kalan kɛ kalan gɛrɛgɛrɛ mais kalan modèle jumɛn ko don tiɲɛ yɛrɛ la an ko bɛ ala ko kalan de ma a manki ba bi mali kɔnɔ yan bi ni ko an ka tiɲɛ fɔ o don na an y'a fɔ u b'a fɔ ko n'i ye pourcentage ta k'a lajɛ mali kɔnɔ 100 sigi la maa min kalannen don a maa man ca
bon o maa min fana dɔɔni min fana kalan mɛ o dɔɔni in bɛɛ fana ye tubabu kalan de ye ala ko kalankɛbaa o man ca wa kalan foyi tɛ kalan min bɔ diɲɛ kɔnɔ o ye ala ko kalan de ye parce que diɲɛ kalan i bɔtɔ don ya quoi i bɛ laban ala de bolo donc k'a ɲini jeunesse fɛ an ka kalan kɛ an ka ɲɔgɔn minɛ an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ inshallah o de ɲininen don jeunesse fɛ ni ala sɔnna ma foli ka laban bon alhamdulillah an bi aw yɛrɛ fo kosɛbɛ shirifimuso Ustaz Diallo Sheikh Kan an ka foli bɔ ye kosɛbɛ ani mɔgɔ bɛ k'an lajɛ nin waati na bon khasatan an bi an ka sheikhu fo ani an ka qaidu au conseil islamique du Mali à présent actuel an b'a fɔ a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara bon an nana yan fana jamiya min tɔgɔ kan n'o ye groupement des leaders spirituels musulmans du Mali an kɔni y'a sifinnakaw ye mais a belebeleba in yɛrɛ n'o y'a cɛkɔrɔbaw ye ale de fana ye a père fondateur ye an ka foli b'a ye an ka foli b'a ye a n'a ka jamiya mɔgɔ bɛɛ lajɛlen n'o ye Ansarudine ye an b'a fo k'a barikada ka silamɛ bɛɛ lajɛlen fo nin waati in na inshallah taala Shirifkɛ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn k'i barikada i ka nin walanda ɲuman in dili jɛma hakilila mɔgɔ de bɛ lamɛnni la nin waati in na Shirifila tele sanfɛ ka taa se Shirifila FM o sanfɛla la caman ye faamuya ni tataw sɔrɔ a la o la weleweledakan min kɛra ka ɲɛsin sifiw fa nafa ka bon kosɛbɛ n'o ye ka ɲɛsin nin diinɛ a ɲɛdɔnni ni a kalama a nafa ka bon kojugu o la an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ hali sisan nin kana kɛ sigi laban ye sigi caman bɛ ala bolo an ni ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka jɛ ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ kɔrɔfɔlɔ la an y'a fɔ aw ye k'a fɔ an ni ɲaro karamɔgɔ mɔden ala ka hinɛ cɛkɔrɔba ɲuman in na n'o ye Muhamad Bashir Haidara jeunesse groupement tɔgɔ la a tun bɛ o de tɔgɔ la yan bi an tun bɛ ka kuma fɛn min kan o de ye ala ka jɔn ɲuman min bɛ yen n'o ye Lukman ye o ye wasiya minnu kɛ ka ɲɛsin a den ma a tun bɛ k'o de walawala ye hakilila ni ala sɔnna a ma n'aw ye nin walanda in lamɛn aw bɛ nafa caman sɔrɔ a bolo o la an bɛ aw yɛrɛ fo ka waleɲuman dɔn lamɛnni ɲuman na o hukumu kɔnɔ an bɛ sɔrɔ k'an sɛnsɛn ka na an balimamuso Aminata Tarawele ale ka wulikajɔ ni a ka cɛsiriw la a ye fɛɛrɛw tigɛ an bɛ hakɛto dafalen ɲini aw fɛ fɔlɔ an ma se o ye fɔlɔ an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min ye suntigɛ baraji ye an bɛ na o de la alamisa o alamisa Bangoni Jɛngɛnɛ b'u la ni an fa ni an karamɔgɔ ni y'an ye jɔyɔrɔ a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara ka laada bilalen a bɛ san caman bɔ alamisa o alamisa a bɛ suntigɛba labɛn walasa mɔgɔw ka se ka sun tigɛ sunkalo in kɔnɔna na o la ka kɛ ni ɲinanta ye ala sɔnna a ma alamisa fɔlɔ o baaraw kɛra cogoya min na ne ni aw an ka jɛ ka a ɲɛmada o fɛ ko dugubila o ka fisa laadawuli ye alisilamaya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɛyɔrɔ an fana karamɔgɔ a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara laada do a bɛ nin kɛnɛ sigi sen kan san o san sunkalo kalo mana jɔ ka suntigɛ labɛn ɲɔgɔn dɛmɛ hukumu kɔnɔna na Cherifila duba kɔnɔna na Bangoni Janginɛbugu la ni wale mun na bɛ boloda san o san sunkalo kalo mana jɔ alamisa o bɛ alisilamɛ diinɛ ɲɛmaw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ɲɛma a ka hinɛ makari ni a ka jigitogo ko fɔ ni k'a ɲɛsin a adamaden ɲɔgɔnw ma o de kama san o san ka bɛn ni nin don kofɔlen alamisa sunkalo kɔnɔna na alisilamɛw ka bɔ fan bɛɛ alisilamaya dɛmɛtɔn Ansaru tɔndenw ka fara tɔn kanubaw kan olu bɛna a kɛnɛw seereya ka waleɲuman dɔn ni bonyamasegi foli kɛ ni ka ɲɛsin sabu ɲuman ma an fana karamɔgɔ a Seydi Cherif Ousmane Madani Haidara an b'a dɔn karamɔgɔ man bila sen ka foyi kama fo ka kɛ ladegelifɛn anw yɛrɛ ye fɔlɔ Sayyidul Qawmi Khadimuhum jamakulu ɲɛmɔgɔ o ye baarakɛla de ye mɔgɔw bɛ se ka yeli kɛ ka minɛkala kɛ mɔgɔ min na donc karamɔgɔ fana ma ta yɔrɔ jan a y'a ta kira Mamadu Mustafa ka kuma la sallallahu alaihi wasallam ni mɔgɔ min ye sunbagatɔ kelen sun tigɛ ko ala bi o sunbagatɔ kelen kelen ka baraji ɲɔgɔn di i ma k'a sɔrɔ a ma fɛn nagasi ka bɔ o sunbagatɔ yɛrɛ ka baraji la donc an bɛ ala deli a kɛra ko min kama a baraji ala k'a di an karamɔgɔ ma
ala k'a di Jamiyatul Ansar Din ma, ala k'a di kanubagaw ma, ala k'a di an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma. An nisɔndiyara kosɛbɛ. Donc an ka ɲɔgɔn dɛmɛ dogo la ani bange la. An ka hinɛ ɲɔgɔn na. I balima min bɛ yen, i kɛrɛfɛ ɲɔgɔn min bɛ yen, i yɛrɛ b'a dɔn min ka position ye nin ye, walima i sɔmina min ka position fɛ hali n'a ma da o kan k'a f'i ye, i bɛ se ka min k'a ye k'a k'a ye. Sunkalo ye hinɛ kalo de ye. Yafa ɲɔgɔnma kalo don, fonnisɛriya kalo don, ainsi de suite. Donc an b'a dɔn ala bɛ nin bɛɛ lajɛlen ye barajiw de min bɛ di jɔ ma. I ka seli tɛ se ka kuma dɔw la fɛn minnu yafa n'i ka sun, mais mɔgɔ kelen jigi tuguli, mɔgɔ kelen sun tigɛli, o nisɔndiya kama ala yɛrɛ bɛ nisɔndiya, wa ala bɛ sɔn ka bɔda k'i ye, i fana sigilen tɛ ni bɔda min ye. Ala m'an yɛrɛ o la, ala ka hɛrɛ k'an ye, surtout an ka jamana min position min na ɲinɛ, bɛɛ b'a dɔn jamana in sɛgɛnnen don, et puis kasaraw ye mɔgɔ caman sɔrɔ ɲinɛ, o tuma mɔgɔ dɛmɛta kan ka caya ka tɛmɛ hali san tɔw kan. Donc min bɛ se min na kana fɔ i ta ka dɔgɔn dɛ, dɔrɔmɛ kelen man dɔgɔ, hali ba kelen yɛrɛ man ca. I bɛ se min na o k'i balima ye an ka jamana in kɔnɔ, ala ka hɛrɛ nati jamana in kɔnɔ. Maa minnu ye nin kɛnɛ lasɔrɔ alamisa fɔlɔ ka bɛn ni sunkalo kalo ye, o ye sariya kan caman fɔ alisilamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fana karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara a ka fonisereya n'a ka ɲumanya wale caman kan. O hukumu kelen kɔnɔna na duwawu caman kɛra ni k'a ɲɛsin Mali alisilamɛ diinɛ soba au Conseil islamique du Mali ɲɛmaaba ma an fana karamɔgɔ a Seyid Sherif Usman Madani Haidara n'a ka kɔlɛ. Sherif Usman Madani Haidara a ka baara ye nin ye, ka da ka nin baara ninnu jɔyɔrɔ b'a la ma se ka min fɔ ka s'a dan na. Ale kɛra misaliya min ye, a misaliya tɛ se ka fɔ ka s'a dan na. Ale b'a fɔ k'a y'a kɛ, maa b'a fɔ k'a y'a kɛ, o y'a sɔrɔ ale yɛrɛ y'a kɛ ka bila aw ɲɛ. Sheikh Abdul Qadir Jilani ka kutuba dɔ bɛ yen, a b'a fɔ a ka kutuba in na, a ko ni mɔgɔ min sera ka lɔgɔma kelen don kungotɔ dɔ da, lɔgɔma kelen k'o don kungotɔ dɔ da dɔrɔn o ka se ka nugu lahinɛ, ko o baraji n'o bonya n'o barika ka bon ni jamiya ba kelen jɔli ye. Dɔw yɛrɛ y'a jiri ka tɛmɛ o kan, o ye kungotɔ de ye. Bon surtout mɔgɔ min sunna ka tile kɛ depuis fajiri waati n'a ye dumuni kɛ, a ma foyi sɔrɔ ka dun fo ka se tile bin ma, a mɔgɔ bɛ sababu ye ka nɛɛma lase o tigi ma, a o dan t'o la fiyewu. Karamɔgɔ ye mɔgɔ min sun tigɛ bi, e yɛrɛ kun ɲɛ bɛ mɔgɔ la, misiri kɔnɔna fara ka kɔfɛla fa, bɛɛ lajɛlen sun tigɛ a bonya ni karama kɔnɔ. Vraiment an bɛ dugawu kɛ an karamɔgɔ ye, nka nin ye tiɲɛ ye parce que an bɔra ka tafsiri yɛrɛ min kɛ bi, tafsiri yɛrɛ bɛ nin kuma in fɔ. An ka tafsiri kɔnɔ ko yala jɔn de ka fisa ni mɔgɔ bɛɛ, mɔgɔ min mɔgɔ wele ka na ala ma, a ma dɔn ma a ye baara ɲuman fana kɛ. Karamɔgɔ ka kalanni kuma dɔrɔn tɛ, karamɔgɔ ka qualité n'a ka jogo o bɛ adamaden yɛrɛ kɛ ala fɛ, ka adamaden da ala la. A ye ɲuman kɛ, karamɔgɔ fɔ kuma o kuma o y'a sɔrɔ a yɛrɛ bilala mɔgɔ ye. Bon ala kɛra ko ni mɔgɔ min sumatɔ kelen dɔrɔn sun tigɛ, mɔgɔ kelen sun tigɛ dɔrɔn ala yɛrɛ ɲɛda kama, o mɔgɔ kelen de ye, o baraji mɔgɔ t'o dan dɔn, o mɔgɔ ba jeli sun tigɛ sirifilɛ yan bi. Et puis dumuni fana na, dumuni tɛ ko an ka kɛ dagabɔnda la, o dumuni tɛ. Dumuni min yɛrɛ kuma dɔ la i b'a ɲini i ka so a tɛ sɔrɔ kuma dɔw, i b'a dɔw ɲini i ka so a tɛ sɔrɔ. Ɔ n'i ye garibu kɔni kɔnɔfa sɛ la, karamɔgɔ nin foniseriya ye mɔgɔ t'a dan dɔn, ale de bɛ ka tafsiri kan k'an kalan kuranɛ na, ka kuranɛ dɔnni di an ma, ale de bɛ si an ɲɛna ka yatalaliw kɛ, ka tila ka na o dɔnni ɲɛ an na, tila k'a tɛgɛ don a kun tugun ka baganw san, ka tila ka balo tobi, ka mamafɛnw sɛ caman ka di a yɛrɛ ka garibuw ma, ni mɔgɔ minnu nana tafsirikɛyɔrɔ la ko bɛɛ k'a dun k'i fa. Vraiment an ma dan foyi sɔrɔ karamɔgɔ la, an bɛ dugawu de kɛ karamɔgɔ ye, ala ka sini kɛnɛya d'a ma, ni dun ala ka dun jɔlen to, ala ka hɛrɛ k'an ye, ala k'an sutura, ala k'an ɲɛmɛ karamɔgɔ yɛrɛ la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko alisilamɛ caman de ye nin kɛnɛ seereya balimaya ani ala ɲɛsiranya kɔnɔna na, mun senfɛ dumuni sifa caman kun bɛ maaw ka bila la, mifɛn sumalen a n'a kalama fo ka taa bila yiriden caman na. An bɛ dugawu kɛ yarabi ala ka sini kɛnɛya di an karamɔgɔ ma, a bɛ nin baara min kɛ, a nafolo bɛ bɔ nafolo min na, ala ka barika don a la. O hukumu kɔnɔ nin waati in na an bɛna nɛgɛjuru sira labila aw ye, aw ka se ka don ka foli ni dugawu kɛ ɲɔgɔn ye, ka n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko sunkalo san o san n'a donna o de bɛ kɛ an ni ɲɔgɔn cɛla la Mali kɔnɔ Mali kɔ kan. O la nɛgɛjuru sira an b'a ɲini aw fɛ ni a baaraw daminɛna, n'aw bɛ weleli la aw ka aw sɔbɔ aw ka telew la min b'a to an ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ. Sherifla FM fana a welelikɛlaw fana o ɲɔgɔnna kelen an b'a fɔ u bɛɛ lajɛlen ye. Nɛgɛjuru sira labilalen bɛ aw ye nin waati in na, an ka se ka dugawu kɛ ɲɔgɔn ye, an bɛ ala deli kalo in ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔna na. Nɛgɛjuru sira ye 93 91 68 ani 92 ni anw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni ala ka jɛ ye. Nin waati in na an bɛ foli ni waleɲuman dɔn ta k'a ɲɛsin an ka sponsorow ma, kɛrɛnkɛrɛnnenya la sponsor officiel dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la an b'ale ta fɔlɔ. Salamu aleykum. Waaleykum salaam. A bɛ cogo di? A bɛ cogo la. Tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min?
ko waso ya fuila ye wasolo ya foila e tɔgɔ ne tɔgɔ mama sangare abedi bari je e bismillah sene kan ne ina re ina mo ya je ne fu ayi rasa ya bara ina re o jara ye o karamo fu ala sɔnna ma an bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn ka wasolon bɛɛ lajɛlen fo ni waati na ka dugawu kɛ kalo ye ala ka a tɛmɛ hɛrɛ kɔnɔna na an y'a fɔ aw ye fɛn min ye an ka ni produit ninnu aw ka hakili to a la kosɛbɛ dɔ bɛ nɛgɛjurusira la assalamu alaikum ayiwa ale taara an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn ka yira aw la k'a fɔ fɛn min ye te alikaba o b'an bolo kɔrɔ yan k'aw hakili to a la aw ka te min ta kɔnɔ ɲini yɔrɔ jan te alikaba de don ka taa se mayonnaise kadi ma mayonnaise kadi isi presia ninnu bɛɛ lajɛlen ye fɛnw ye min ni sunkalo in na fo k'a san k'a ban pewu sugu kɔnɔna na ka taa se fɛn min ye nɔnɔ halib le halib ale fana bɛ yen nɔ ka taa se fɛn min ye najini kadi ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ yen sirimuso aw minnu ye sugu tagalaw ye aw kana ɲina fɛn min ye najini kadi a y'a hakili to ka taa se lɔgɔti yɛrɛ ma ni jɔdaba bɛ an ka tobilifɛnw na kɛrɛnkɛrɛnnenya bɛ sunkalo kalo min kɔnɔna na dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la ni ala sɔnna a bɛ cogo di assalamu alaikum a bɛ cogo di tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ min ne na ye dɔw sangi bara ka bɔ kumari lamura ɲɛfinke mara la e yɛrɛ tɔgɔ dɔw bɔkari danbele a bɛ di baasi t'an na yan an ka kɛnɛ kosɛbɛ bisimila kuma b'i bolo a ye jamukan ye a ka ɲi kojugu jamukan in ka di wala a ka di kosɛbɛ o diyara an ye kosɛbɛ an ka foli bɛ kosɛbɛ an ka foli bɛ karamɔgɔ fana ye o ye hayidara ye zamzam ye o walayi ni ala sɔnna a ma a b'a lase a ka denmisɛnninw fana an b'i bɛɛ lajɛlen fo ka dukɔnɔmɔgɔw bɛ fo kansɛridimi dɛmɛkulu bɛ fo a ye foli di an bɛ se ka nin baara a bɔra nin sɛbɛn ni ala sɔnna a ma barikalla danbele an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn k'ala deli kalo in ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔna na nɛgɛjuru sira labilalen bɛ aw ye mali kɔnɔ mali kɔ kan k'an ka jamana bɛɛ lajɛlen fo an b'a dɔn k'a fɔ sherifila tele n'i bɔra diɲɛ fɛ a ka dɔgɔ dugu min bɛ yen k'i bɛ taga yen k'a sɔrɔ ko i tɛ sherifila filɛbaw sɔrɔ yen an bɛ dugawu k'u bɛɛ lajɛlen ye an tɛ ɲina an tɛ jamana dɔw bɛ yen i n'a fɔ Chine ni waati b'a sɔrɔ olu ka sugu jafala kosɛbɛ kosɛbɛ nka o n'a ta o dɔw bɛ olu b'a lajɛ dɔ bɛ yen nɔ salamu alaikum a bɛ cogo di baasi t'i la i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ dugu jumɛn na ne tɔgɔ Usman Arama ne bɛ Sodowari Abijan Usman Arama o ye dɔgɔnɔ ye dɛ baasi t'i la kɔni na baasi foyi t'an na alhamdulilayi Arama a somɔgɔw don an bɛ baasi foyi t'an na baasi foyi tɛ bisimila kuma b'i bolo foli de don a ka mission b'a lamɛnna vraiment ala k'a sara amina amina amin n bɛ tele mɔgɔ bɛɛ fo ni ala sɔnna ma n bɛ karamɔgɔ ka denbaya bɛɛ fo bɛɛ b'a mɛn inshallah an b'a bolo n'a ka baara la amina amina amin ala ka san wɛrɛ yira an la amina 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 amin ala ka garijɛgɛ fo nin amina amina amin awɔ ala k'o duwawu minɛ amina amina i Arama awɔ an bɛ Côte d'Ivoire bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔya la ni waati o bɛɛ b'a mɛn nɛgɛjuru sira labilalen bɛ aw ye ka Sherifila FM a lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen fo mali kɔnɔ mali kɔ kan ka duwawu kɛ kalo in ala ka tɛmɛ hɛrɛ kɔnɔ dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu alaikum a bɛ cogo di wa alaikum salam wa alaikum salam a bɛ di a tɛ cogo la i tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ Binta Haidara ka bɔ Kita Binta Haidara ka bɔ Kita awɔ Kitakaw ka kɛnɛ baasi foyi t'u la alhamdulilayi aw b'a kan an b'a kan bisimila kuma b'i bolo an bɛ ka foli d'aw ma a ka baara la ala ka sijan ni kɛnɛya d'aw ma amin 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 ala ka laramu ɲuman d'aw ma amin amin amin
ala ka nga bato bela jelen amin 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 ala dala ka nyata da amin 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 ama an karamogo fo na ga demaya ni ala sona ma wa me ala ga la ngun ma danam amin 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 ala ga kini kana danam amin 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 an kar bela jelen ni ala sona ma assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala ba I haidara aywa an b'a fɔ k'a waleɲuman dɔn ka foli lase Sherifula Kita denbaya bɛɛ lajɛlen ma tɔgɔya la ka dugawu kɛ kalo in ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔna na a dun I kɔnna k'a kan dɔn dɛ salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullah an karamɔgɔ I tɔgɔ ni jamu I bɛ k'an wele ka bɔ dugu jumɛn na Ahmad Diko ka bɔ Selenge inshallah Ahmad Diko ka bɔ Selenge a bɛ di Diko alhamdulillah baasi Selenge dalabalakaw bɛɛ ka kɛnɛ wallahi Jallo bɛɛ lajɛlen b'i fo I ka wudu jama baasi t'u la bɛɛ lajɛlen b'i fo baasi foyi t'u la alhamdulillah Diko kuma b'i bolo inshallah ka aw wele ka foli k'aw la ka baara kɛcogo ɲuman na vraiment aw n'a ka cakɛɲɔgɔn bɛɛ folen don cɛsiri bɛ aw fɛ kosɛbɛ kosɛbɛ mais k'a sɔrɔ tani sunkalo in kɔnɔna na vraiment bolofa bɛ aw ka baara kɛ siga t'a la an bɛ dugawu k'aw ye yarabi halisa aw bɛ baara in fɛ cogo min ala k'a kisi amin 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 aw bɛ sira min ɲɛ yarabi ala ka n'aw bɛɛ kisi o ma amin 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 an ka kaidu fɛrɛ Seyidi Sherif Usman Madani Haidara n'a ka denbaya yarabi ala k'u kɔlɔsi amin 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 ala k'u sago d'u ma amin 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 jamana in ala ka basigi don a kɔnɔ amin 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 sallallahu Muhammad wa alihi wa sallim ala ka dugawu minɛ amin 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 Diko an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn inshallah ka Selenge n'a a mara bɛɛ lajɛlen fo I tɔgɔya la ka dugawu kɛ kalo in ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔna na ni kun ye Jamiyatul Ansar Din wajulukɛla ba dɔ de ye Selenge dalabala mara kɔnɔna na ka dugawu k'u ye u bɛ wulikajɔ ni cɛsiri min na ala k'u fanga se dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la nin waati in na salamu alaikum wa alaikum salam tɔgɔ ni jamu I bɛ k'an wele ka bɔ dugu jumɛn na Abdoulaye Ba Kɔlɔn Zambugu Abdoulaye Ba Kɔlɔn Zambugu Joyila mara la ka bɔ Zambugu awɔ Kɔlɔn Zambugu région de Joyila Zambugu bɛ fa ɲuman fɛ a bɛ Joyila mara la Kɔlɔn Zambugu Joyila mara la a bɛ Joyila de fɛ awɔ baasi t'i la kɔni non mais ala ka baasi foyi tɛ alhamdulillah I ba nba kuma b'i bolo an b'aw fo sunkalo an bɛ dugawu kɛ ala ka timɛko ɲuman jira an na amin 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 an balimakɛ min b'i kɛrɛfɛ n'i bɛ to ka diinɛ baro kɛ an b'a fana fo kosɛbɛ Alhaji Usman Kan wala ko ala k'u bɛɛ dɛmɛ merci an baraji ala ka sunkalo timɛko ɲuman d'a ma I Jalo Jeri an bɛ foli lase nin waati in na balaka bɛɛ lajɛlen ma nin waati in na hali n'a y'a sɔrɔ balakaw kɔni sɔduminaw de don an bɛ dugawu kɛ kalo in ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔ dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la assalamu alaikum assalamu alaikum alaikum salam tɔgɔ ni jamu I bɛ k'an wele ka bɔ dugu jumɛn na Seyidi ka bɔ Kɛɲɛba Kɛɲɛba I tɔgɔ tɔgɔ jamu Aisata Degite Aisata Degite Aisata Sidibe Jekite Aisata Jakite Jekite awɔ o ye siya jumɛn ye awɔ o ye siya jumɛn ye Aisata Degite Jalute o ye fila I bɛ sɔrɔ fura Jakite kɔni o y'an denw ye o baasi t'i la kɔni ayi dɛ y'a nɔfɛ yan Kɛɲɛbagaw ka kɛnɛ Kɛɲɛbagaw ka kɛnɛ alhamdulillah aw bɛ sun kan baasi foyi tɛ yen alhamdulillah sunkalo bɛ cogo di a taabolo ka fisa alhamdulillah ala ka baara in kɛ an bɛ dugawu kɛ ɲɔgɔn ye ala ka kisi kɛ amin amin an ka karamɔgɔ n'a denbaya amin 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 ala ka fana bolo mɛn baara in na amin amin amin
Bismillah ala ka tanya. Amin amin amin. Am tawa no. Amin amin amin. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Aishata ambi fo ki wala nyuman do ka Kenya ba bela jelen fo ni wati na itorala ka do ke kaloi ala ka atime here konana ne ga juru sira ni wati na do fana beno. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Korba ski. To ni jamu ibe ka wele ka bo dugu jumena. Sanusi Balo ka bo sisako. Ah? Sanusi Balo ka bo sisako. Sanusi Balo ka bo sisako. Sisako be fani man fe. Abi Dugabugu fe. Dugabugu marala. Awo. Basi te ngon. Alhamdulillah ambi Allah tanu kala wala nyimando. Bismillah kuma bi bolo. Aga emission aganya kosoba. Kerangere ma min baraka kuna shifina ka fe sisa. Anya conseil basra ka kuma. Sigatala. Ame duwaw kɛ ya rabbi alibi ala ka télévision ala ka jidi amin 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 ala ka mɔgɔ faamuyalenw caya baara in kɔnɔ kosɛbɛ amin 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 ala kɛ an ɲuman kɛ kalanden ɲuman ye aw karamɔgɔw nɔfɛ amin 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 jamana ala k'a basigi amin amin Usman Sharif Marana Haidara ya rabbi ala k'a ɲɛmɛ ala amin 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 ala k'a ka denbaya ta fanga ko ala amin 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 ya rabbi anw bɛ dugawu don ala de b'a minɛ ala k'an ka dugawu kɛlɛ bɛɛ lajɛlen minɛ amin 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 sunkalo in tiima ko ɲuman ala k'a dan ni silamɛ bɛɛ ma amin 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 ala kira hɔrɔma kama sɔlɛrɛ nabi wa salim ala k'o dugawu minɛ amin ya rabbi an bɛ fɔ ka Dugabugu mara bɛɛ lajɛlen fo i tɔgɔ la ka ala deli kalo in ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔna na nɛgɛjurusira labilalen bɛ aw ye ka se ka don ka foli ni dugawu kɛ ɲɔgɔn ye dɔ bɛ nɛgɛjurusira la an bɛna ale ta ni waati in na salamu alaikum. Assalamu alaikum. Walaikum salam bismillah. Tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ dugu jumɛn na? Dawudi Konate Jalugu Tuna. Ah? Dawudi Konate Jalugu Tuna. Dramane Konate. Jalugu Tuna. Juladugu Tuna. Ah, ni y'an ka te daraja ye dɛ. Awɔ. Ah, te daraja i ni fama. Nba. I Konate baasi foyi tɛ alhamdulilayi. O tɛ lafiya tɛ o tɛ. Ah? O tɛ daraja tɛ. Te daraja tɛ e fana ye Dara Konate ye. Konate bolokɛ don. Ayiwa bisimila. Konate bolokɛ. Konate dɔgɔkɛ. A bolokɛ. A balimakɛ. A fakɛ Konate fakɛ. Konate fakɛ. Awɔ. E bɛ Tuna ye. Ne bɛ Tuna yan. Alhamdulilayi baasi t'i la kɔni. Awɔ n bɛ Tuna yan. Tunakaw du ka kɛnɛ. Baasi tɛ na. Bisimila kuma b'i bolo. N bɛ a fo. Tuma bɛɛ ne b'a wele ka n t'a sɔrɔ fiyewu. I y'a ye dɛ. Awɔ. Alahu akibar a bɛ kɛ. Awɔ. N b'a fo. O diyara n ye. A ka mission a ka jugu kosɛbɛ. Alahu akibar. Dɔw la n b'a lamɛn. K'a ka n y'a fɔ n lamɛn. A ka cɛsiri la. Ka foli di Haidara ma. Ani Konate. Ani radio lamɛnbaa bɛɛ. Ni Ala sɔnn'a ma. Ani Jalo yɛrɛ e nana o fɛ ka bɔ. A kɛra. I nana o fɛ tuma bɛɛ. Ne yɛrɛ ye Tunaka ye o n ye taaliko caman kɛ yen. Min fɔ. I ni baraji. An bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn k'a fɔ i Konate ka foli lase Tunaka bɛɛ lajɛlen ye an tɛ ɲina Tuna n'a fɔra a hakili bɛ jigin Dramane Konate n'o ye te daraja ye ka taa se Cheikh Mamadou Konate ma an b'u bɛɛ fɔ k'u bɛɛ waleɲuman dɔn nin waati in na dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu alaikum. A bɛ cogo di? Allo? Ayiwa an ka hakɛto dafalen ɲini a tigilamɔgɔ fɛ a bɛ lamɛnli la ni ye nɛgɛjuru sira kɔni banba i bɛ téléphone bɔ radio b'i kɛrɛfɛ dɔ bɛ nɛgɛjuru sira la salamu alaikum. Tɔgɔ ni jamu i bɛ k'an wele ka bɔ dugu jumɛn na? Aw suguna ka bɔ Sandare. Aw suguna Sandare. Abu Sirima. Kaw Sirima. Sukuna. Ka bɔ Sandare. Wala Sukuna. Kaw Sukuna.
Voilà. Kaw suguna be di sandare kaw ka kene. Passport alhamdulillah jallo. Aw sungolo ka. Ni je ñoo mbere. Alhamdulillah ambe ala tan. Ani sumbe ko na alhamdulillah ni nango ni. Vraiment ni na sun ka no vraiment. Ah okay. Ni tala ko tala nene re bana sa. Ha. Wallahi nene bare bana sa. O here. Tanto la bena kala ya kono me ni nango ni. Alhamdulillah ni nanta ala ga timo ko mandam. Amin. Nye ndoni ya fa téléphone na rejo ko. Nya e téléphone na. Ko do ki. Ala sonama. Ala finana. Amin. Tani ma kambe. Amin. Ka fra jongo ko. Amin. Ko mesri sirfi na ga dama ya defo. Beba me inshallah. Yallo. Kaw ini baraji. Ambi fo ki wala nyimando ka sandare bela jelen fo itogala ka jema kawfu kana kulukani kawfu ka ala dili kalu ala ka atime hera konnana nga juru sala labla limbe awe aw ka seka donka foli ani duwa ke nyogoni amba doni wati na jamana ko fela chama de be mu ka nyine nute ka ansoro ka damne France Amerique Italie Espagne do ben nga juru sala assalamu alaikum to ko ni jamu be kan wele ka bomi Aminata jarabi wa wuli ka bɔ Nafaji. Nafaji kaw ka kɛnɛ Aminata. Baasi foyi t'u la. Kɔri baasi tɛ yen kɔni. Baasi foyi t'u la. Alhamdulilayi. An ka émission tagabolo ka di yɛrɛ de. An b'i yɛrɛ fo ko ɲuman. O diyara n ye. Ala kana baasi foyi t'i la. Inshallah amina. An bɛ kunnafoni baden min sɔrɔ ka émission na. O ka d'an ye kosɛbɛ. Awɔ. Aminata i ni baraji. Merci beaucoup ala ka wula hɛrɛ caya an bɛ mɔgɔ laban ta ka bita in ko o jɔ nin cogoya in na n'a ma ɲɛ waati min dira ayiwa mɔgɔ laban k'ale y'a kun don ka ban assalamu alaikum a bɛ cogo di ayiwa mɔgɔ laban ale kun y'a kun don k'a kun bɔ a bɛ ayiwa assalamu alaikum Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ayiwa an bɛ hakɛto ɲini welelikɛla bɛɛ lajɛlen fɛ mɔgɔ laban kɔni ale kun donna assalamu alaikum. Waalaikum salam. Ne ba tɔgɔ ni jamu bɛ k'an wele ka bɔ min. Aminata Sise ka bɔ 17. Aminata Sise ka bɔ 17. Basi t'i la kɔni. I ka kɛnɛ. Aw bɛ sun kan. A bɛ cogo di aw bɛ ka jamukan lajɛ. O ɲɛna. O ɲɛna. An ka foli kɛ ɲɔgɔn ye. Ala ka kalo in timɛ. O diyara an ye. Ni ala sɔnna ma o b'a mɛn. An bɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn ka foli lase mɔgɔ y'an wele kabini baara in daminɛ ni sisan cɛ ka dugawu kɛ a bɛɛ lajɛlen ye ka ala deli kalo in ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔna na o hukumu kɔnɔna na an ka baaraw cogoya la kunungo maa caman de y'a fɔ an ye k'a fɔ ko fɛn min ye nafilaw ye ko n'an bɛ se k'a kɔn k'a di yanni waati dɔ cɛ o b'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye nafila ye bi an bɛna diko 3 ɲɔgɔnna kɛ diko fɔlɔ an bɛna o de di yanni an ka taa ni baara tɔw ye Elhaji Usumani Kane bi su in na nafila jumɛn de bɛ yen. Jalo an bɛ segin ka i fo su in na ye sunkalo su 7nan ye a nafila ye jɔko 2 salam bilako 1 jɔko 1 o 1 fatiha kalanen kɔfɛ inna anzalnahu fi laylatil qadri o siɲɛ 2 qul huwallahu ahad o siɲɛ 2 salam bilalen kɔfɛ ya batinu ya batinu ya batinu i b'o wirdu siɲɛ 100 jɔko 2 salam bilako 1 fatiha kalanen kɔfɛ inna anzalnahu fi laylatil qadri o siɲɛ 2 qul huwallahu siɲɛ 2 salam bilalen kɔfɛ ya batinu i b'o wirdu kɛ
siɲɛ 100 ni ala sɔnna ma ala ka nɔgɔya bɛɛ n'an y'a kɛ ala k'a minɛ ni ala an bɛna madame Keita Aminata Traoré ale ye don o don a bɛ a essayer ka ko duman dɔ dilan an ye plan dumanw dumuni dilancogo wala don o don surprise de bɛ yen a ka bi dilannen yan'an daw ka s'a ma an ka jɛ ka lajɛ ɲɔgɔn fɛ. Jirajɛm filɛbagaw aw bɛɛ lajɛlen ni ɲankuma aw sigiyɔrɔ la a ka rubrique mandi de don bi an bɛ golfu la an sera an ka musoba dɔ ma an bɛna kuma d'a ma a yɛrɛ bɛna représenter ne ba i ni sɔgɔma. nse a ni sɔgɔma. i bɛ se k'i tɔgɔ ni jamu fɔ an filɛbagaw ye. ne tɔgɔ madame Togo Salimata Wologem. Je suis promotrice de l'entreprise Idena Prestation et également membre de l'association des chefs maliens pour la promotion de l'art culinaire malien. Machallah. Bi ni ala sɔnna ma an bɛna croque L de kɛ ka yira aw la. Croque L. Oui. Exactement. A bamanankan to dun kan. An bɛna sɛ kama de bayɛlɛma an bɛna sɛ kama de dilan. Sɛ kama. Exactement. Mais ne m'a fɔ ye ko kodumanu bɛ yɔrɔ o yɔrɔ anw bɛ yan ayiwa aw ni ne an ka jɛ k'o filɛ ɲɔgɔn fɛ. Comme son nom l'indique an mago bɛ jɔ L la n'o ye sɛ kama ye. Voilà donc o ye élément principal ye n'an b'a fɔ o ma ingrédient principal n'an bɔra o la épices cuisine na. Mɔgɔ t'i yɛrɛ stressé n tɛ sɛgɛn a fɔli la épices min i diyaɲɛ épices i b'o de k'a la bi n'i ye nin k'a la sini i bɛ se ka nin k'a la donc bi épices damadɔ b'an bolo an bɛna thym utiliser voilà an bɛ épices poulet utiliser an bɛ sauce soja utiliser céleri l'ail an b'o utiliser an bɛna poivre fana utiliser voilà donc an bɛ tila k'a don panure la panure ye mun ye chapelure utiliser chapelure o tubabuw ta ye donc maintenant an bɛ se k'an ka burujalan kelen kelen ta k'o susu k'o mugu bɔ donc ani farine de blé n'o ye an ka farine min bɛ boutique la an bɛna o utiliser pour la chapelure ani nɔnɔ dɔɔni donc maintenant k'a bɛɛ agrémenter maintenant an bɛna sauce dɔɔni kɛ k'a accompagner n'an b'a fɔ o ma sauce blanche la o sauce blanche ingrédients o basé mayonnaise yaourt sans sucre voilà ni yaourt t'i bolo i bɛ fromage sans sucre ta i b'o k'o la ka citron dɔɔni k'a la ka kɔkɔmugu dɔɔni k'a la et c'est bon. aw bɛ baga ne ma ko ne ka fasali bɛ sɔrɔ min na nin bɛɛ bɛ ka fɔ cogoya min na o tuma na an k'o dilan cogo la ɲɔgɔn fɛ. donc maintenant n'an donna an ka gabugu kɔnɔ n'an bɛna baara in daminɛ an bɛ fɔlɔ k'an tigɛ ko ka jɛ safinɛ la gan b'an tɛgɛ la mais tɛgɛ kolen don ka jɛ safinɛ la ka ban voilà donc maintenant i bɛ sɔrɔ k'i ka sɛ kama ta k'a si bɛɛ bɔ la k'a nettoyer ka ɲɛ n'i y'a nettoyer ka ɲɛ kama yɔrɔ fila de b'a la an bɛna a diviser en deux ka sɔrɔ k'a tigɛ k'a kori n'a fɔ ko woro ni dumuni y'a ye n'a ma gilan ɲini i b'a fɔ ko sɛ woro de don ka sɔrɔ sɛ kama de don donc n'an y'o ta an ye épices minnu fɔ an bɛ épices ninnu bɛɛ mélanger a la ni temps b'i bolo i b'a laisser reposer au frais frigo la ni temps t'i bolo ni presselen don i bɛ tɛmɛ n'i ka baara ye donc n'an ye o épices bɛɛ k'a la sisan an bɛna tila ka sɔrɔ k'a don an ka panure la an bɛna panure dilan panure in na sisan an bɛ farine mugu ni burumugu ɲagami ani an ka épices an b'olu ɲagami ɲɔgɔn na ka sɛfan ni nɔnɔ gosi ɲɔgɔn fɛ donc maintenant n'i y'i ka sɛ woro an bɛna fɔ woro sisan parce que a bɔra kamaya la donc n'i y'o ta sisan nɔ i b'a don chapelure nɔnɔ ji in na ka tila k'a don chapelure la n'a y'a sɔrɔ chapelure giriman ka di ye tu répètes l'action 2 fois donc n'a y'a sɔrɔ fɛgɛmani ka di ye i bɛ se ka kɛ ten n'i tilal'o la an bɛ tɛmɛ friture la n'o ye yirani ye an b'a yira o y'a bannen a bɛ se ka dun ten mais komi ko dumanw ka d'an ye an bɛ sauce fitinin fana k'a la k'a ɲagami sauce in fana dilan man gɛlɛn an ye ingrédients ninnu fɔ cogoya min na citron ni yaourt mayonnaise ninnu i dan k'a bɛɛ ɲagami minɛnin kɔnɔ et puis tu dresses ton assiette. i b'a dɔn ko dumanniw bɛ yen sa o y'o bannen ye. exactement donc dumuni duman hali n'a kari cogoya min na n'i m'a dressé ka ɲɛ n'i y'a sigi cogoya dɔ la a tɛ dumuni nɛgɛ don mɔgɔ la. donc on va passer dressage là c'est ça à goût de wa texture de wa présentation de wa il faut en goûter wakati la sera avec ta permission exactement il va tremper exactement à vous l'image à nous le goût mina leni kɔgɔ de y'a bɔ n'est-ce pas parce que ko in bɛ togoya min n'est-ce pas il faut k'a goûter k'a fɔ ɲɛna a bɛ cogo min mais a diyara de merci bien n bɛ maa si caya donc n bɛ Chérifula TV fo kosɛbɛ k'an lamɛnbagaw fo ka mama fo yan kosɛbɛ kosɛbɛ n'i y'a ye ko an bɛ ka nin kɛ bi maman c'est grâce à toi merci et voilà much love pour toi.
Donc ni ne kun b'an fɛ ka yira o la bi n'o ye croque elle. Donc a k'an bɛ siɲɛ wɛrɛ. Bye bye. An bɛ an balimamuso ni an baarakɛɲɔgɔn fo ka waleɲuman dɔn n'o ye madame Aminata Traoré a ka courage ni a ka wulikajɔ la ka dugawu kɛ a ye sisan baara in Ala k'a ɲɛ a bolo o la n'aw fana fɛn o fɛn de bɛ yen k'aw bɛ fɛ ka nin n'a ɲɔgɔnna planw dilan ka yira mɔgɔw la a bɛ Aminata contacter ni Ala ni kira sɔnn'a ma a bɛ s'aw ma aw ka se ka jɛ ka a baaraw dilan ɲɔgɔn fɛ an bɛ dugawu kɛ Ala k'a nin bɛɛ kɛ hɛrɛ ye an bɛ sɔrɔ ka na kɛnɛyako nasira la dɔgɔtɔrɔw ye mun fɔ bi Cherif Muso. Alhamdulillah Ousseyn Diallo an ka docteur muso n'o ye Tata Kuje Touré a kumana an ka surafana dun cogoyaw de kan parce que surafana dun cogoya dɔw bɛ yen n'i y'a kɛ a b'i ka kɛnɛya fɛn dɔɔni donc a kumana o fɛnw de kan an bɛ jɛ k'a lajɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na. Inshallah. Mama fɛn min tɛ an ka rendez-vous yɛrɛ in jigin an dɔgɔnin an tɛ filan ye wa kamantɛ na. Eba, ita yin fura bɛ ne bolo. O bɛ cogo di? Cɛni paga in dɛ. Nin tɛ jumɛn ye? Tɛ Zeyina. Zeyina. I tɛ dɔɔnin k'a la. Tiɲɛ na Zeyina. Ni na ye kalaya dɔɔnin. Cɛ. Aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa? Aw ye tɛ Zeyina sugandi nimisa foyi t'a la Chinois ko tɛ kelen min ma ko fɛn ye can a ye ta can tew bɛɛ la ɲuman a ka fɛgɛ a ka timi wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan a y'aw jija ka tɛ Zeyina k'aw taama ɲuman ye Zeyina e mana ɲininka ko ne ye mun di e ba wa tɛ Zeyina de ka to n'a bɛ galabu kɛnɛya de tɛ Zeyina. fo ka aw wale ɲuman dɔ aw minnu matarafalen don Sherifla Jabaramuso la sanga ani wagati aw bisimila ko kura dɔgɔtɔrɔw ko jamukan kɛrɛnkɛrɛnnen kɛnɛ kan jamukan min n'a sigira sen kan ka sanga ni sunkalo la hɔrɔmakalo ye walasa ka aw kunnafoni ani ka aw la faamuya waleya minnu ni an y'o matarafa a ka ca la an bɛ an ka sun don doncogo ɲuman na ka sɔrɔ a ma kɛ ni kɔlɔlɔ ye an ka kɛnɛyaw ma a bɛ o sira kan bi an bɛna ɲɛfɔli kɛ aw ye babusen min kan a babusen fana nafa ka bon kosɛbɛ a bɛ ɲini an fɛ an bɛɛ lajɛlen ka an kulomada ni ka lamɛnni kɛ ni ka labana ka baara kɛ ni fɔta ninnu ye ka da kan a bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ an ka kɛnɛya o nɔfɛ ko de la. Tilelafana ni surafana cɛ an b'a fɔ min ma ko goûter 16h ani 17h ni ɲɔgɔn cɛ goûter bɛ ta o wagati de la wa o fɛnɛ nafa ka bon kosɛbɛ i bɛ se ka fɛnnin dɔ bila i da min tɛ dumuni giriman ye min sukoro n'a man ca n'a tulu fɛnɛ man ca o bɛ kɛ sababu ye i ma fɛnɛ sufɛ i kana se ka dumuniba kɛ bari dumuniba kɛli sufɛ ka t'i da o bɛ se ka kɛn sigi farikolo la ni kɛn sigira farikolo la a bɛ dusukun tɔɔrɔ surafana la a dagalen tɛ an ka fɛn dun min b'an girinya fɛn fɛkɛmani dɔ dilan o bɛ se ka kɛ saladi ye supu bɛ se ka dilan o supu bɛ se ka dilan ni sɛ ye walima jɛgɛ o bɛ se ka kɛ seri ye o seri fɛnɛ sukoro man ka caya o yɛrɛ fɛnɛ na i bɛ kɔn ka surafana dun safusili tɛmɛnen kɔfɛ i b'an ka surafana sukoro ma fɛn dun bilen ka tila ka t'i da n'i y'o kɛ o sukoro bɛ na yɛlɛma ka kɛ kɛn ye ka yiriden dɔ kɛ k'o bilasira o b'i wasa kɛ walasa i ka se ka nin bɛɛ matarafa fo k'a sɔrɔ balo kɛcogo ɲuman fɔri ye cogoya min na tile kɔnɔ i y'a kɛ ten sariya 7 in kɔnɔ nka n'i ye tile bɛɛ lajɛlen kɛ ka sɔrɔ i ma dumuni kɛ e bɛ ka baara kɛ o b'a sɔrɔ farikolo ye baara kɛ n'a yɛrɛ ka réserve ye
o la e be don waati min na i ka so o b'a sɔrɔ kɔngɔba b'i la wajibi i be dumuniba kɛ su fɛ n'i tɛ fɛ o waleya k'i sɔrɔ a be wajibiya i kan i ka tile dumuni matarafa k'a kɛ a kɛcogo la i n'a fɔ a laɲinina cogo min na. Hakili la ne ni aw an bɛɛ lajɛlen ye faamuyali ko ɲuman sɔrɔ bi jamukan kan aw ni ce aw ka ɲɛmadali la ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la jamukan in kɔfɛ aw bɛ se ka an wele an ka nɛgɛjuru sira fɛ ni o de 72 44 56 18 nin fana de bɛ dan sigi bi kunnafoniyaw la aw ni ce aw ka ɲɛmadali la a k'an bɛn. Mama fɛn min ni tɛ an ka rendez-vous yɛrɛ in jigin an dɔgɔnin an tɛ filan ye wa kaman tɛ na Eba e ta in fura bɛ ne bolo o bɛ cogo di cɛni paga ɲinɛ nin tɛ jumɛn ye tɛ Zeyina Zeyina itu don nyala Cina Zeyina Of ni na kalaya doni Hai Of Ece aw mako bɛ damu ni galabu kɛnɛya de la wa aw ye tɛ Zeyina sugandi nimisa foyi t'a la chinois ko tɛ kelen min ma ko fɛn ye can a ye ta can tew bɛɛ la ɲuman a ka fɛgɛ a ka timi wa a tɛ mɔgɔ kɛlɛ aw mana kɛ diɲɛ fan o fan a y'aw jija ka tɛ Zeyina k'aw taama ɲɔgɔn ye Zeyina e mana ɲininka ko ne ye mun di e ba wa tɛ Zeyina de ka ya bɛ galabu kɛnɛya de tɛ Zeyina Shirimuso hakili an bɔra dɔgɔtɔrɔ lamɛn kosɛbɛ alhamdulillah Ustaz Jalo an ka docteur muso n'o ye docteur Tata Kujeli Ture ye a ye walawalali ba kɛ an ye an ka surafana dun cogoyaw de kan ka d'a kan lakasara tile wagati ninnu na an bɛ se ka dumuni dɔw kɛ nka ni safo wagati ninnu sera an tɛ se k'o dumuni kelenw kɛ ka d'a kan furu fana bɛ labaaraliw de kɛ a ye dumuni dama dama fɔ n'o ye supu najiw ye ani yiridenw an bɛ se k'olu de dun mais an kana fɛn girimanw dun i b'a fɔ sukoromafɛn caman ni tulumafɛn ninnu furu tɛ se k'u labaara su kɔnɔna na a bɛna dankari kɛ an ka kɛnɛya la an b'an ka docteur muso fo nin na kosɛbɛ k'a barikada k'Ala ka faamuyali ko ɲuman caman amina Ala ka o duwawu minɛ o hukumu kɔnɔ Ustaz Kane i bɛ tila ka labɛnw sabati an bɛna tila ka segin nafilaw kan n'o cɛ an bɛna sugu kɔnɔ ka na ni Ala ka Ustaz Kane su in na nafila su in na an y'a fɔ cogo min na su in ye sunkalo su 7nan ye a nafila ye jɔgo 2 jɔgo kelen o kelen fatiha kalalen kɔfɛ inna anzalnahu fi laylatil qadri siɲɛ 2 qul huwa allahu ahad siɲɛ 2 salam bilalen kɔfɛ ya batinu o siɲɛ 100 jɔgo 2 su in na sunkalo su 7nan nafila jɔgo 2 don jɔgo kelen o kelen fatiha kalalen kɔfɛ inna anzalnahu fi laylatil qadri siɲɛ 2 qul huwa allahu ahad o siɲɛ 2 salam bilalen kɔfɛ ya batinu i b'o o wirdu siɲɛ 100 mais ala deli ala k'a kɛcogo nɔgɔya ye y'a kɛ fana ala k'a minɛ an bɛɛ lajɛlen ma ala k'o duwawu minɛ o hukumu kɔnɔ an bɛ sɔrɔ ka taa sugu kɔnɔ ni ala sɔnna a ma an bɛ tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan inchallah.
n'aw bɛ fɛ k'aw ka sɔrɔw yakubaya ka bila an kɔrɔ kɛ walima nafoloko ta siya wɛrɛ fɛ Coris Bank baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma walasa k'an ka dɔgɔtɔrɔso bonya n bɛ se k'an jigi da Coris Bank baraka kan wa kosɛbɛ ka fɛɛrɛw di aw ma walasa ka dɔ fara aw ka baara bolodalenw kan k'u lataa ɲɛ an bɛ se k'an jigi da Coris Bank baraka kan walasa ka se k'an ka baaraw yakubaya wa awɔ Coris Bank baraka ka financement ijara ye juru ye juru min bɛ bɛn o sira ma yala u bɛ se k'an dɛmɛ an ka so jɔliw fana na wa n ka mobiliko yɛrɛ fɛnɛ a jɔda b'o la wa ne ka kalanko dun awɔ k'aw ka sogow k'aw bolo tiɲɛ ye ala ni fɛɛrɛ minnu bɛ di aw ma yala Coris Bank baraka bɛ se k'an dɛmɛ an ka sojɔ balakorogerew na wa jaati Coris Bank baraka bɛ o fɛɛrɛw di aw ma Coris Bank baraka bɛ bɛɛ dɛmɛ jinɛ ko t'a la wa siya ko t'a la Coris Bank baraka bɛ yen bɛɛ de kama n'aw mago bɛ kunnafoniya wɛrɛ la aw bɛ wuli ka se an ka agence la Coris Bank International baraka ka nafolo la baara silamɛya hukumu kɔnɔna la Sumano kɔnɔna an bɛ ɲɛsanfɛnin don ka wagati dimani dɔ makɔnɔ su mana s'a tigɛlimayɔrɔ ma ni ka bɛn ni misiri welekan ye Warek. Chez Fofi, nous sommes fiers d'être présents dans chaque aspect de votre vie quotidienne. Apportons confort, style et qualité à votre foyer. Venez découvrir tous nos produits dans les galeries Idia ou sur notre catalogue en ligne. Fofi Industrie, l'équipementier de votre maison. T national Mali kono ani Mali koka T national T do T miname au bela jele kamo niko T national afo jama sago T national abisora anga jamana imbuti kiba ubela jelela tabali bada ubela jelela jama donya ufe konya donya ufe sumunge yora ula dengu ni donya u akadema ya ula gera una baroke yora ula T national nene ko kele beke la dai T national akere ngerembe ninga lasa ko kanye amingo kele bi mate ko nege dat le mu me bela jele T national Mali kono ani Mali koka na mago jora camion va sandala abise ka wele ni nega jurugo besira uminu mve 66 57 47 05 wale kele 76 60 60 02 T national afote kanuba usagu nana de T national nana parodiara anana de T national nana jama sewara T national inalikera tare tare alaka barka bila
Soor Energy boisson énergétique kelen min be ni ale nana farikolo funni galabu kɛnɛyali ka taa se aw bɛɛ lajɛlen kama. Soor Energy ale boisson ye min ni ale mi ko kelen ale be e bila ko caman kɔnɔ ka se ka i hakili k'o fara ɲɔgɔn kan farikolo ka ale fɛnɛ sabati a fɔ Soor Energy ale établissement Mamadou Sempara ale de be a représenter ba Maliba ale kɔnɔna na. Fɛn min ye Soor Energy a sɔrɔ yɔrɔba o de filɛ yen. Fɛn min ye Bulukasɔnbugu ale sugu la yɔrɔ kelen pewu dumɛ station triangle ale masurunya na walima fɛn min ye Kɛɲɛba région ale kɔnɔna na Kɛɲɛba faraba a b'a ale sɔrɔ yen. Nɛgɛjurugu fɛ olu filɛ yen 78 45 06 15 walima 70 47 47 87. Sanko's Broad. Championi, Tedanaya, Imashwa, Kadatimia, Kafarifani, Kagaranyaga, Fodanaya, Afaron Kokele, Abedala Butkemea, Kibila Bella, no, Dandu. Teuka Championi, no, Agute, Larika Galobunda, Tedanaya. Oh papa goûter, oh maman goûter, j'ai Johnny goûter, j'ai Aya goûter. C'est comment, Tedanaya championni. Papa, Tedanaya, akadi trop. Tedanaya, Yedanaya minafa. Madame, Namu. Nono sugu jumɛn don? E nono Sahel Kaneti kɛ. So dara fo ka nono Sahel Kaneti tɛ daraka nono dama ye dɛ. A bɛ min waati bɛɛ wa a bɛ kɛ fɛn caman na. A bɛ kɛ dɛgɛ la, a bɛ kɛ sɛri la. N'i sɛgɛnnen nana ka frigo dayɛlɛ ni ka kelen ta k'i kunja n'a ye i bɛ sin ka lafiya ten. Nafila d'a ma joona. A bɛ bɔ ka denmisɛnninw ma fu. N'o tɛ a yɛrɛ b'i kanja n'a ye kuma bɛɛ sanga ni waati. Wa lafiya in tɛ dɔwɛrɛ ye a bɛ suma bayɛlɛmani de nɔgɔya k'i to a kan wa ayi i kɔnɔ kɔni tɛ ja abada datugulani ngalo ka bɔ a da la dɔrɔn n'o tɛ ni k'i kunja n'a ye. Tiɲɛ na Nono Sahel Kaneti min kɛra ne min ji ye sa sanga ani waati. Ne ye Dezara de ye ka kɛnɛya ani lafiya sabati bɛɛ lajɛlen farikolo la a ka di kojugu. Ni ne bi yan gɛrɛn baro bɛ ɲaga wa bɛɛ lajɛlen ɲɛda bɛ walawala n'u ye ne min kaban dɔrɔn bɛɛ lajɛlen bɛ nisɔndiya ne ko jɔn de star yɛrɛ. Mais aw ka kuma ka ca sa ne de ye star ye ne ka di wa n bɛ dumuniw timiya. Ne de ye Lezara ye ne ka di denmisɛnninw ye wa mɔgɔkɔrɔbaw kɛrɛbɛ tɛ k'aw to ne mini na a b'aw kolo sigi k'aw mɔdiya o de y'a to ne ka di denmisɛnninw ye kosɛbɛ. Aw yɛrɛ fɛ jumɛn de ka di ani jumɛn de bɛ n'an cɛɲa ne de don tomate concentré Zara ne kelen pe dɔrɔn awɔ nka an bɛɛ de star. N'aw ko dumuni
sanuman caaman a ye tobilikow la sanbalaɲɔgɔn sugandi n'o ye zara ka dumunifɛnw ye a be sɔrɔ mali feereyɔrɔ bɛɛ zara ye nouveau soleil sarl ka produit dilannenw ye sunkalo ye dɔnniya ani kanu tilali waati dɔ ye guwa kɔnɔ ni nɔnɔ mixwell ye sunkalo kalo kɔnɔ waati o waati o ye tilali ye vitamine nafama caaman b'a la o ye A, C, D, E ani K protéine ani calcium fɛnɛ b'a la nɔnɔ mixwell b'aw limanaw dɛmɛ u ka to kolo kɛnɛya ani kɛnɛya la waati bɛɛ Mixwell, sunkalo kalo ye damu ye waati bɛɛ. Mixwell, riche et crémeux. Te alkaba, te wulati, te min ɲɔgɔn manja, te min daro ka di, te min bɛ jama fara ɲɔgɔn kan, a ka barodaw la, gɛrɛw na, kɔɲɔdonyaw la, denkundiw la, jamadonyaw fɛ, te kelen pewu, te alkaba, te kɛrɛnkɛrɛnnen don ka lasago k'a daminɛ foroko kɔnɔ fo barada n'a diya bɛ ɲɔgɔn na. Wadonaw, k'o kɛ nukɔrɔla ka minɛ k'a maya k'a kɛ i ko dɔrɔmɛ 5 di dɛgɛ, a bɔlen kɔfɛ baarakɛyɔrɔ la, i sɛmɛnjiriba kɛ te alkaba ye, k'o wuli ka d'a ma, o foronko kelen, farifoni ni nisɔndiya ni muɲa don fa bɛɛ lajɛlen. Te mina ŋanaw, bɛɛ k'i taala kɛ te alkaba ye, k'a sabu ka nɛnɛko kelen bɛ k'i bolo laada ye. Te mina wanɛ bɛɛ bɛn b'a kan k'a fɔ te t'a bɔ diya la. Te alkaba, tew la sɛgasi don don, a bɛ sɔrɔ jamana in suguw bɛɛ lajɛlen la, dugubaw kɔnɔ ani dugumangaw, butigibaw la ani tabalidaw. Te alkaba, tew la kalite ko da don. Ayiwa an bɛ an ka sponsor fo k'u waleɲuman dɔn olu min san o san n'u bɛ danaya da kan ka na an dɛmɛ ni baara in kɔnɔna na an y'a fɔ aw ye aw niyɔrɔ ye min ye k'an dɛmɛ baara in kɔnɔ o de ye ka se k'u ka produit san u ka mayonnaise duman filɛ nin ye bɛɛ sereyara k'a fɔ mayonnaise in ka ɲi o ni kaba ma o la kelen o kelen su tigɛlen Bamakɔ ani a lamini na sisan an bɛ dugawu kɛ. اللهم صل وعلى اللهم صل على محمد وآل محمد يا رب أشهد
Ayo ka fara ɲɔgɔn kan ani jɛni waati dumanw kɛ tolominɛyɛlɛ ani boloziɲɔgɔnma kɔnɔna la ninnu b'an ka fɔlen to ka di b'aw bilasira aw ka nin waati duman ninnu bɛɛ la sumani fara ɲɔgɔn waatiw la belebele dɔ ye a y'aw tagama ɲɔgɔn kɛ ka di ye ka di a ka di dɛ. Je suis le Tezara, le booster d'énergie qui procure du bien-être à tous. Trop bon. Et moi, quand je suis là, la causerie au grain est encore plus intense. Et la satisfaction se lit sur tous les visages après m'avoir consommé. Alors, c'est qui la star? Chut, vous parlez trop. C'est moi la star. Mon goût est unique et je donne de la saveur au plat. Moi, le lait Zara, je suis fait pour les petits et les grands. Avec moi, la croissance des os est assurée. C'est pourquoi les enfants m'aiment bien. Mais qu'est-ce qui est savoureux et donne de la couleur aux sauces? C'est bien moi, la tomate concentrée Zara. Je suis exceptionnelle, c'est vrai, mais nous sommes tous des stars. Pour une alimentation saine et variée, optez pour les stars de la cuisine, les produits alimentaires de qualité Zara, disponibles partout au Mali dans les points de vente habituels. Sunalo dɔnniya ani kanu tilali waati dɔ ye guwa kɔnɔ ni nɔnɔ mixuel ye sunkalo kalo kɔnɔ waati o waati o ye tilali ye vitamine nafama caman b'a la o ye A, C, D, E ani K. Protéine ani calcium fɛnɛ b'a la nɔnɔ mixuel b'aw limanaw dɛmɛ u ka to kolo kɛnɛya ani kɛnɛya la waati bɛɛ. Mixwell, sunkalo kalo ye damu ye waati bɛɛ. Mixwell, riche et crémeux. Fana de b'a fɔ sɛnɛ bɛ b'a kɔ a gute I ka galobonda denw ka championni tɛ dannaya I ma choix. Kada timiya ka farifani ka gɛrɛ ɲaga fo dannaya a faronko kelen a bɛ galabu kɛnɛya I bi la bɛɛ la non a dan don denw ka championni don a gute dɔr'i ka galobonda tɛ dannaya on papa gute on mama gute cɛ joni gute cɛ aya gute. C'est comment Dedanaya championni Papa Dedanaya Akadi trop Dedanaya Yedanaya Minafa. Chez Fovi, nous sommes fiers d'être présents dans chaque aspect de votre vie quotidienne. Apportons confort, style et qualité à votre foyer. Venez découvrir tous nos produits dans les galeries Idja ou sur notre catalogue en ligne. Fovi Industrie, l'équipementier de votre maison. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. An bɛ ala deli ya rabbi duwawu minnu bɔra ka kɛ ala ka duwawu ninnu bɛɛ lajɛlen minɛ
sun kɛnɛya alimaniya ala k'a d'an ma an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye ala k'a basigi ala ka hɛrɛ don jamana in kɔnɔ siran fɛn o fɛn bɛ jamana in kɔnɔ ala k'a bɛɛ lajɛlen ban ka dugawu ta ka kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin an kɛrɛfɛ duguw bɛɛ lajɛlen ma diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma hɛrɛ ni basigi bɛ se ka don a kɔnɔ cogo min na ala k'a kɛ an bɛ foli ɲɛsin an karamɔgɔ ma Seydi Sheikh Usman Madani Hayidara ala k'a si ani kɛnɛya di a ma karamɔgɔ ala k'a ɲɛmɛya la siran fɛn o fɛn ala k'a don a n'a cɛ a ka hɛrɛ bɛ ko ko la ala k'o latigɛ a kan ka ɲini ala subhanahu wa ta'ala fɛ a ka denbaya hali sisan a ka d'a ye a ka kɛ cogo min na ala ka denbaya kolo k'a kɛ ten ka foli lase an ba sanumaw ma Sherif Ahmad Tidiane Hayidara n'a dɔgɔ k'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ kalo in ala ka a timɛ hɛrɛ kɔnɔna na o kun kɔnɔ Ustaz Kane su in na nafila an bɛ segin k'o laban k'a la ni ala ni kira sɔnna ma inshallah i n'a fɔ an y'a fɔ cogo min na su in na nafila jɔko fila don jɔko fila inna anzalnahu fi laylatil qadr o siɲɛ fila fatiha kɔfɛ ani qul huwallahu ahad o fana siɲɛ fila salam bilalen kɔfɛ ya batinu o siɲɛ 100 n'Allahu taala de ala k'a kɛ cogo nɔgɔya n'an y'a kɛ fana ala ka amina an bɛɛ lajɛlen amin ala k'o dugawu minɛ ka kɛ ni waati cogoya ye Sherif Muso foli ani kuma kuncɛ kuma jumɛn de bɛ yen alhamdulillah Ustaz Jalo an bɛ lajɛlikɛ jama bɛɛ lajɛlen fo k'u bɛɛ barikada o kɔfɛ an bɛ an ka techniciens fo k'u ni wuli ka jɔ fo ka taa se an ka régie mɔgɔw ma fo ka taa se an ka montelikɛlaw ma Mohamed Tarawele n'a ka cɛdenw fo ka taa se olu ma o kɔfɛ an bɛ foli lase kitakaw ma kosɛbɛ kosɛbɛ Binta Hayidara fo ka taa se Nna Darame ma fo ka taa se an kɔrɔw ma n'o Abdulkadiri Hayidara a n'a dɔgɔninw Mohamed Keita Mohamed Hayidara k'an b'u bɛɛ lajɛlen fo nin yɔrɔ in na ani an baw Zainabu Hayidara fo ka taa se olu bɛɛ lajɛlen ma k'an b'u fo k'u waleɲuman dɔn o kɔfɛ an bɛ foli lase an ka sababu ɲuman ma n'o de y'a Seydi Sheikh Usman Madani Hayidara ani an baw bɛɛ lajɛlen fo ka taa se silamɛ jama bɛɛ lajɛlen ma an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka waleɲuman dɔn filalikɛla bɛɛ lajɛlen foli diyara an ye an bɛ yɛrɛ fo Hayidara ka dugawu kɛ hali sisan ala ka an ni aw dɛmɛ baara in kɔnɔ Elhaji Kane Elhaji Amadu Jalo an bɛ segin ka i fo k'i fo daminɛ la k'i fo cɛmancɛ la ka tila ka foli kuncɛ ni i ye i ka cɛsiri n'i ka wuli ka jɔ la ko mɔgɔ bɛ fo i yɛrɛ ka baara kɛ ko ɲuman i yɛrɛ bɛ fo a la an bɛ i fo k'i waleɲuman dɔn ka dugawu k'i ye siɲɛ ni kɛnɛ ni laban ko ɲuman ala k'a di an ni ma i bɛ wuli ka jɔ min na an ye baara in kɔnɔna la i bɛ jɔyɔrɔ min na an b'a dɔn an b'a seereya an bɛ o foli bila i ye an ka Sherif Muso da sera ma an ka technicien warabaw ka u bɛɛ lajɛlen fo ka daminɛ direction na ka na responsable technique Buya Jagili Kulubali fo se Mohamed Keita o n'u nɔkanw bɛɛ lajɛlen an bɛ u bɛɛ lajɛlen fo ka u waleɲuman dɔn ka foli ta ka taa bi kayikaw fɛ yen nɔ ka taa an ka cɛkɔrɔba ɲuman ka du kɔnɔ Elhaji Amiɲan ka denbaya ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila du in kɔnɔ ka dugawu dɔn kɛ an ka cɛkɔrɔba ye ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen an balimakɛ ye Elhaji Seydou Nourou Ɲan sisan kayi jagokɛlaw ni bolola baarakɛlaw ani industriels bɛɛ bɔra ka danaya da a kan kunun ka kɛ jagokɛlaw ka chambre ɲɛmaaba ye an bɛ dugawu dɔn k'a ye danaya min dara a kan an bɛ Alahu taala deli ala ka a se danaya in kɔrɔ an ka Sherifkɛ Ali Bubakar Hayidara sɛgɛnbali ɲɛnabali ale min ni Sherifla TV tɛ fɔ a kɔ waati si la ni a cɛsirilen don a ye Sherifkɛ kanu a fa n'a karamɔgɔ a y'a kanu waati bɛɛ lajɛlen na an bɛ a fo ka waleɲuman dɔn a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ka foli kuncɛ an karamɔgɔ la ani an baarakɛɲɔgɔn Sheikh Abubakar Al-Kairawani yan fɔ Côte d'Ivoire jamana kan a n'a ka kalandenw bɛɛ lajɛlen ani a kanubagaw bɛɛ lajɛlen ka an filɛbagaw fana bɛɛ lajɛlen fɔ k'a fɔ ala ka don nataw fana yira an na inshallah ala ka dɔw bɛɛ lajɛlen minɛ Sherifla FM kabini wula fɛ fo sisan an bɛ direct la an bɛ a lamɛnnikɛ jama bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn ye an lamɛn a la an tɛ ɲinɛ fana an welelikɛlaw su ni tile minnu bɛ u ka baaraw bɛɛ bila ka se ka weleli kɛ ka dɔn ka téléphone ciw kan an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen ye ka foli labɛn an ka sponsor officiel la an y'a fɔ aw ye an ka nin produit ninnu aw k'aw hakili to a la mayonnaise min filɛ nin ye mayonnaise Alkaji J Precia T Alkaba ka taa se
ye le halibma ani aywa fɛn min ye najini kadi o n'a ɲɔgɔnnaw aw k'aw hakili to a la ka a san ka sugu diya kosɛbɛ min b'a to sango san ani farifoni bɛ se ka na an ka jɛ ka baara ninnu kɛ anw bɛna bɔ ni ala sɔnna ma bi clip de jour ye an balimamuso Bintu Kulubali ni ala sɔnna ma o ka dɔnkili de bɛ yen ni anw wulila aw ka cuisine bɛ yira anw kɔfɛ ni ala ni kira sɔnna ma an b'aw bila yan inshallah sini ye don wɛrɛ ye ani aw an bɛ jɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan yani an ka bɔ an bɛ kibaruya laban min lase aw ma o de ye ni ala sɔnna ma araba nata le 25 o ye ala ka hinɛ Bahamadan Haidara ale ka wajuluba min ni Jamiyatul Ansardin International Fadi b'a kɛnɛ sigi a wajulu bɛ yen araba nata le 25 a bɛ kɛ Bangoni Janginɛbugu Ntolanci terrain kan an bɛɛ ka bɔ ka taa ɲɔgɔn sɔrɔ yen ka ni tasibila kɛ ka taa ni cɛkɔrɔba ɲuman ye n'o de ye an fana karamɔgɔ a Seyidi Sherif Usman Madan Haidara wolofa ɲuman ye ala ka hinɛ la ani an ka musokɔrɔba ɲuman an mamuso ɲuman n'o ye Bastan Traoré Haja Bastan Traoré an bɛ dugawu kɛ ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen na an b'aw bila yan inshallah sini ye don wɛrɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sungalo siranga ni sonia Sungalo jura Sirameo sungalo siranga ni sonia Ibisimila sungalo kaloba ibisimila Ya ibisi